tonton Lamini abara ko ɲuman kɛ tonton Lamini tonton Lamini abara ko ɲuman kɛ tonton Lamini Lamin Clédo Lamini jo avec ma la radio Saramala tonton bec ma Sara de la tonton bec que c'est fort alaka barika de émission alaka barika do IRL alaka ison ibe mini alaka ikbe mini noya tonton Lamini fonye Lamini aye ko ɲuman tonton Lamini aye ko ɲuman tonton aye ko ɲuman tonton aye ko ɲuman tonton ka tonton aye ko ɲuman tonton Lamini aye ko ɲuman tonton MBK aye ko ɲuman tonton Cheki aye ko ɲuman tonton aye ko ɲuman tonton Musa aye ko ɲuman tonton Alifa aye ko ɲuman tonton Atete aye ko ɲuman tanti Lobo aye ko ɲuman tonton aye ko ɲuman tonton Siti aye ko ɲuman Kamari minga tabatugu kamari minti jinkumida holi alabi jule manina jule wasaba jule jujunama nama jule nama jule honoba jule wasaba burula male Kamari seneke balilu musokonyo nyuma temeto jolene seneke waraju sunguruni uruni balilu disabolo nyuma temeto jeli kamere ni folike balilu okerane konoro filikoe jolene jeli araju numu kamale negeda balilu oluta konoro filikoe jeli sunguruni jeli abalilu okerane dabari bankoye jolene jeli alaju fula kamare misigembalilu wolu sente misitigiaro maraga kamale njago kebalilu wolu sente jamana konotaro jolene njago kelaju asetu kanye ngana kike waranata ganye waraleluma kike wara
jigiso lumtamba jigiso numu tigitasu lumtamba kebale dunema tila bila kiwara duma anga numu jigiso lumtamba jalaba ɲɔgɔn tɛ musɔrɔ ne y'o kɛla di wara aye la ɲɔgɔn tɛ sɛnɛkɛla la ɲɔgɔn tɛ asitu ka ɲɛŋanalen ma k'i kɛ wara nata jolen ne fa sɛnɛkɛ warju hali ne man dɔn so ne bɛ n dɔn kongo mɔgɔ tɛ na dege Atabolim Brahma, Aluni Congo, Senekadi Mogodola, Jago Mandila, Jago Kadi Mogodola, Sene Mandila de Nyanganaluma, Netanyawara Lema, Kigewara Nata, Jolin Nefa, Senekawatu. Balma woni clé du kanumɔgɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo makɔrɔw ka kɛnɛ daminɛna an filɛ ka ciwara n'o ye Asetu Kanute u ka dɔnkili de ye Madame Tunkara Asetu Kanute a y'o de ka ciwara lamɛn ayiwa basi tɛ yanni gole ka kɛnɛ sɔrɔ ne ni Fakoli de bi yan Dunbiya. Naam. Ɛrɛ tilenna. Anba an ce. Mo tilenna ti. Makɔrɔw ka kɛnɛ don. K'an bɛ Sikasokaw fo kosɛbɛ. Kayi an ma ɲina Kayikaw kɔ. Ayiwa an bɛ taa Kulikoro Bamako n'a lamini bɛɛ lajɛlen. Ka taa Segu k'an bɛ Sokaw fo. Ka don kɔlɔn kɔnɔ ɲɔnɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen. Ka tɛmɛ sanfɛ an lamɛnlen don san. An lamɛnlen don Buguni. An lamɛnlen don Yanfoyila. Ni cercle caman kɛlen bɛ ka an dɛmɛ an ka baara kɔnɔ walasa ayiwa an balima minnu bɛ togodaw la olu fana bɛ se ka émission ninnu lamɛn cogo min na. Ka taa Mopti, Gawo, Tombouctou, Kidal, Tessalit ninnu bɛɛ an lamɛnlen don ninnu bɛɛ lajɛlen na. K'an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Makɔrɔw ka kɛnɛ don. Dunbiya. Naam. Fakoli. Naam. Donc ni ye Dunbiya fɔ fo n ka Fakoli fɔ ou bien ni ye Fakoli fɔ fo n ka Dunbiya fɔ. Ayi ni ko Fakoli dɔrɔn o ka ɲi wala ni ko Dunbiya dɔrɔn o ka ɲi. Fakoli. Naam. Foli b'i bolo. Ayiwa e y'a fɔ cogo min n fana bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo ka Kiledu baarakɛlaw bɛɛ fo. Ayiwa min fana bɛ Mali kɔ kan n'o bɛ k'an lamɛn an b'o bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn ni o ka lamɛnni ye. Parce que kuma ma nɔgɔ lamɛnni fana ma nɔgɔ donc an bɛ bɛɛ fo ayiwa ka an bɛɛ labanko ɲa n'Ala sɔnna amina ka émission nin taa ɲɛ halisa ami o de tun bɛ n fɛ n'Ala sɔnna a lase aw ma foli ko fanfɛla la a faamuna ayiwa a foliw bɔlen kɔfɛ sa an bɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka guitare sugu jumɛn de bɛ surtout guitare orchestre composé len don cogo di an b'a mɛn guitare solo guitare d'accompagnement guitare basse cordophone na ani section 20
n b'a fɛ I ka orchestre yɛrɛ ka composition orchestre dilannen don ni minɛn minnu ye I ka dɔ fɔ an y'a kan parce que sisan orchestre ni kunu orchestre ni tɛ kelen Jelimadi ninnu tun bɛ orchestre min na ani bi orchestre dudu u tɛ fɛn sugu kelen ye e dun bɛ orchestre kɔnɔ. Bon Lamini n'a nana orchestre ko la orchestre daminɛ ye percussion de ye an b'a fɔ percussion n'o a dɔ ye batterie ye a djembew o djembe de bɛ wele tumba n'o b'a fɔ tumba a clave clave o de ye grosse caisse ni petite caisse ye wa clave yirinin fila don a bɛ gosi oui clave ouais o bɛɛ bɔra yan de koyi o bɔra farafinna yan de ale de bɛ wele synclave wa non clave bɛ yen ani synclave tɛ kelen ye berenin fila min bɛ voilà fo nɛgɛnin dɔ bɛ yen nɛgɛnin dɔ bɛ yen tuma dɔ la I b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen pe jɔlen bɛ o nɛgɛnin de fɔli la a n'an ka kariya tɛ kelen ye dɛ parce que kariya ni dɔ in de ye kelen ye aw ka I y'a tɔgɔ fɔ sisan yan'an ka don micro kɔfɛ I b'i bere tagama baranin min kan giro o ye giro de giro o ne anw fɛ yan an b'o wele kariya donc giro in bɔra yan de wa ouais mais n'i ye bɛnbɛya yɛrɛ lamɛn o ka enregistrement o ka enregistrement fɔlɔ batterie tun t'a la o 62 63 tan même balade kɛlɛtigi ninnu orchestre fɔlɔ ninnu ye même Congo jamana la batterie tun tɛ yen batterie ye nali daminɛ 70 de wa voilà 70 waati la batterie nana n'o tɛ fɔlɔ la djembe n'an b'a fɔ ko tumba olu fɛ yen bon tumba fana bɛ se ka kɛ yen mais djembe fana bɛ yen parce que rythme ko nin Lamini bon rythme ko nin a bɔra an farafin an ye caman kɛ a la dɛ donc fɔlikɛ minɛnw kɔni olu de tun bɛ yen a daminɛ na bon guitare piano ani n'u bɛɛ nana kɔfɛ parce que an tun bɛ bɔlɔn fɔ yan bɔlɔn de kɛra basse ye fana guitare basse oui bɔlɔn an bɛ n fɔra yan bɔlɔn de kɛra banjo ye ka tila ka kɛ basse ye voilà bɔlɔn de kɛra banjo ye ka tila ka kɛ guitare basse ye voilà tubabukan na d'accord alors guitare ninnu na guitare basse bɛ guitare d'accompagnement guitare mi solo guitare solo bon mi solo ani guitare solo olu tɛ kelen ye guitare solo ale kɛlen bɛ de guitare fanfɛla la comme dɔnkilidala bɛ groupe kɔnɔ cogo min parce que guitare ni ko solo ni dɔnkili banna ale bɛ solo fɔ ale de bɛ yɛlɛ mais ka kɛɲɛ ni dɔnkili ye quoi dɔnkili min dalen don a bɛ solo kɛ o kɔnɔla de la I n'a fɔ Jelimadi tɛ guitare solo fɔla de ye wa ouais solo fɔla don Seku Bembeya o fana tɛ solo fɔla de ye mais mɔgɔ dɔnni ninnu na I bɛ se ka mais n'a fɔra ko solo a ma minɛ cogo de bɛ yen a ma minɛ cogo c'est à dire accompagnateur parce que n'i y'a ye solo bɛ ka jouer ka ɲa c'est que accompagnement min b'a sigilen b'a jukɔrɔ d'accord donc n'an ko k'an bɛ guitare d'accompagnement tigi fana yira yara Lokasa y'a dɔ ye ala ka hinɛ a la Jeli Musa Kuyate min tun bɛra Ibandi la oui d'accord min banna kɔsan na o fana tun ye accompagnateur ye awɔ k'an b'a kɔrɔkɛ fo kosɛbɛ Kuyate fana tun ye accompagnateur ye voilà d'accord ne yɛrɛ y'a daminɛ accompagnement de la parce que guitariste kɔni n'i tɛ se accompagnement na c'est que i dafalen tɛ oui en fait ni accompagnement fana tɛ orchestre yɛrɛ fana kɔnɔ a ma nɔgɔn parce que ale de ye musique soubassement yɛrɛ ye mais basse ni batterie de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que grosse caisse ni voilà o ni basse de bɛ taa olu yɛrɛ n'a fɔra ko rythme yɛrɛ olu don voilà Gole sera an fɛ yan Gole yɛrɛ tilela n bɛ Gole fo yan'an ka Kuyate ka kuma kuncɛ an bɛ kuma di Gole ma fɔlɔ Dumbuya Gole
I ka fali bana sira la wa ma bin d'a ma Lamini kɔrɔlen ale de bɛ fali ko kuma fɔ de non a ye fali i ye kegoya de kɛ na quoi donc i ye fali ɲuman de ta fali min cɛ man teli k'o di ne ma quoi i b'a sɔrɔ o de don mais solika wulila de bɛ daraka fankelen ɲuman dun i ta in kɛra o de ye sisan n'Ala sɔnna foli b'i bolo Lamini an bɛ lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan n'o bɔra yen nɔ Lamini an bɛ ɲamakala kɔrɔba fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'u b'a lamɛn ani minnu yɛrɛ tulo t'an kan na an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen na yɛrɛ Kotradi président n'a ka vice président ni bureau membre bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'o bɔra yen Lamini ka i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ ka kɔrɔ Dumbuya fana an b'a fɔ ka barikada i y'a fɔ cogo min na ka hakɛto ɲini kɛ jama fɛ retard in fana o ye Bamako taala in sali ɲɛkɔrɔla in na i b'a dɔn fali dɔw bɛ sira jama ɲɛ u tɛ se ka don jama kɔnɔ donc surtout voilà e yɛrɛ y'a faamu ni fali fana bɛ o cogoya la a fana b'a yir'i la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i kan ka taa bin dɔ ɲini ka bila a kɔrɔ n'i ma bin di fali ma voilà hakɛto ɲini kɛ k'a da o yɔrɔ kan voilà an b'aw bɛɛ fɔ n'Ala sɔnna Asetu bɛ yen Asetu bɛ a b'i fɔ ne ka musokɔrɔba bɛ yen musokɔrɔba bɛ wallahi Sumano mɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu yɛrɛ fana ne talen u y'a fɔ ɲana ko Gole i ka Lamini nana yan wa a nana a ye foli kɛ ni hakili ɲuman ye a ka lettre fana yera parce que ne yɛrɛ taara ka taa sɔrɔ manafima donc ja marakaw fana donna manafiman ko la o falen do fɛn dɔw la donc ne kɔni ye yiriden fɛn fɛn n y'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ an ye manafima y'an balakaw la ne ko n ko ayiwa n'i taara denkunikɛyɔrɔ bɛ mariage kɛyɔrɔ i hakili bɛ jigin so la i bɛ dɔɔnin kɛ manafima Asetu ko tiɲɛ yɛrɛ la ko maraka ko in ka fisa ko Lamini natɔla k'a nana ni manafima ye ko fɛn bɛɛ dɔ b'a kɔnɔ ne ko d'accord n'a y'a sɔrɔ basi fana ka fisa Lamini fana ka mana in donc an fana b'an ɲɛnɛ to a la ami ok k'i ni ce kosɛbɛ musokɔrɔba yɛrɛ b'i fɔ ani denbaya bɛɛ lajɛlen fɔyɔ diyara awɔ fɔyɔ in dilanna ka tila ka segin ka dilan u y'a dilanbagaw yira na fana n'i ye denmisɛnnin bolo don ka ɲa n'a taara a sigiyɔrɔ la a b'i kunkɔrɔta a b'i sankɔrɔta malobɔrɔ ni 5000 tɛ d'a kan k'a lasegin k'a ka taa dege tiɲɛ yɛrɛ la Asetu ni ce a y'a bolo donna cogo min na a y'a denmusow bolo don ten musomanin minnu y'a tobili kɛ minnu bɛ so ye n'u tulo b'an na k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Lamini denmuso bɛ a n'a dɔgɔninw ale yɛrɛ b'i fɛ kosɛbɛ parce que a b'i ka fɛn bɛɛ lamɛn quoi n t'a dɔn n'i y'a sɔrɔ ye Mariam Damba voilà tuma bɛɛ a b'i ka foli dɔn da ka na Gole min diyara n ye musokɔrɔba mana kɛ du kɔnɔ a ka di kojugu Gole an ye nin kuma in fɔ yan musokɔrɔba bɛɛ k'i ka mɔgɔkɔrɔba matarafa i kɛrɛfɛ yan'u taa kuma cɛ n'olu taara an de fana bɛna kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ye n'an fana kɛra mɔgɔkɔrɔbaw ye an fana bɛ taa de ko bi denmisɛnninw ka sɔn u k'u ka mɔgɔkɔrɔbaw to kɛrɛfɛ mɔgɔkɔrɔba ka di kojugu ne taara musokɔrɔba sigilen sɔrɔ sokɔnɔna la yen n k'a mɛn o yɛrɛ da ko maa bɛ yan k'a tɛ foyi la ala maa bɛ fɛn na so kɔnɔ ale min bɛ va et vient na e min bɛ ka bɔ ka taa ɲinɛ e t'o la ale de bɛ denmisɛnninw kɔlɔsi bogotigininw minnu bɛ ka sinkuranninw bɛ ka bɔ ale de b'olu kɔlɔsi olu doncogo ale de b'o ye olu bɔcogo ale de b'o ye ale de bɛ ladilikan di ninnu ma ale de bɛ dutigi ka du dilan ko yanni dutigi ka na dutigi musoman k'o dilan k'a bila dutigi ɲɛ k'a denw dilan ka bila dutigi ɲɛ ne nana so kɔnɔ k'a fɔ ko maa tɛ foyi la yan yarɔ kɔni maa bɛ min na e t'o la adamaden dilan ka gɛlɛn kojugu k'Ala ka sija ni kɛnɛya kalifa musokɔrɔba nin na n'ale tun tɛ fɔyɔ ni a dilanna cogo min na a cɛncɛn man de tun bɛ na ko cɛncɛn kelen ma sɔrɔ a la Lamini kuma latigɛ tɛ o don na e y'a fɔ micro la ko basi mais a dayɛlɛlen ko a dayɛlɛlen ne sigilen bɛ a kasa nin don na Lamini a ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya basi tun tɛ non a diyara parce que tobibagaw kɔni Lamini olu y'a tobi mais muso 2 bɛ yen nɔ olu ye tubabu musow de olu de y'a sɛbɛn ka d'u ma donc dɔ in bɛ yen nɔ ale ye Samu ale tɔgɔ ye Samu kelen ye Umu ye Umu Dili ni Samu olu de y'a sɛbɛn olu ye tubabu fɛn ma sɛbɛn i tɛna mɔgɔ si ka secret poyi ni yɔrɔ in na fɛn ma sɛbɛn a fɔra dɔrɔn k'a y'a tobi u y'a tobi
tuba muso fitini surumani fila ye mulu sɔrɔ yen ay golle ne ma fɔ ko ne ma mɔgɔ sɔrɔ no ngo fɛn de ma sɛbɛ d'accord donc Lamine a bɛ to i ta in na sa kɛ a tɛ détail de yɛrɛ de awa banna donc o détail de tobilikɛlaw yɛrɛ tulo b'a la sa tobilikɛla tobira dɛ fɛn ma sɛbɛ ka d'aw ba d'accord a fɔra dɔrɔn ko fɔyɔ filɛ u y'a susu sisan muso ninnu tɛ se susu la ninnu ye nin susu de o y'a gɛn k'a bu fɔlɔ bɔ a la k'a bu filanan bɔ a la ka sɔrɔ ka filenw ta sisan ka t'i sigi kɔlɔnda la k'a fɛn k'a bɛlɛmisɛnnin n'a Lamine ni an ka farafin dumuni ninnu tobira don min na ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ olu de fɛ Lamine et puis ne fana bɛ olu de dun fana ka caya golle parce que asete kelen bɛ kɛ gâteau i m'a ye marakakɛ golo yɛrɛ bɛ briller ka tɛmɛ hali faransi tɔgɔ awɔ kɛ o de la ne y'a f'i ye ne ko n ko e de t'a dɔn Asetu ye mais n t'a dɔn manafinman ko in de bɛ k'i lasiran wa parce que i y'a o de marakakɛ kɔni nɛgɛjuru ye bugani kelen fu tan ni kelen gole kɛnɛ sɔrɔ mais Fakoli i tun bɛ ka orchestre minɛ ɲɛfɔ an ye donc i ye guitare basse fɔ o de ye bolon ye guitare d'accompagnement ani mi accompagnement alors guitare d'accompagnement i ko k'o de ye dɔnkili yɛrɛ soubassement ye i m'a fɔ ten ouais accompagnement mais rythme ko la basse ni grosse caisse don rythme ko la basse ni grosse caisse don ni installation kɛra yɔrɔ o yɔrɔ sonorisation o b'a daminɛ ni batterie de ni batterie dilara dɔrɔn n'o tilara la fewu o bɛ basse essayer d'accord batterie ni basse de bɛ olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye rythme yɛrɛ bɛɛ olu de kan olu fila batterie basse ni orchestre ɲana c'est que batteur ka ɲi bassiste ka ɲi mais bassiste ma ɲi batteur ma ɲi c'est que orchestre ma ɲi parce que guitare d'accompagnement bɛ se ka bɔ ka yaala en fait ka rythme bila guitare d'accompagnement ninnu bɛɛ ye rythmique de a bɛ fɔ a ma fana guitare rythmique ale fana ye rythmique de ale faralen bɛ basse ni batterie kan batterie ni basse ni guitare d'accompagnement olu bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye alors solo et mi solo parce que solo ni mi solo bon madala ni mi solo utilisé len do Afrique de l'Ouest fait kosɛbɛ mais mi solo be Congo yan fan Cameroun kata Kenya bon fɔlɔ la parce que k'i ɲininka est-ce que musique congolaise la solo fila de t'u bolo solo et mi solo bon il y a soliste mi soliste parce que fɔlɔ la piano tun tɛ yen an ka musique n'an ka rumba ninnu bɛɛ la piano tun tɛ yen bon piano nana bi ka renfort kɛ n'o tɛ o fɔlɔ la olu tun bɛ guitare o ye guitare de kɛ fɛn bɛɛ harmonie n'i ko harmonie guitare don mɔgɔ min bɛ solo fɔ o b'a fɔ mais mi soliste ni ale fana bɛ fɔli kɛ ka kɛ ni accompagnateur ni soliste cɛ ma ka dɔnkili rempli voilà c'est-à-dire remplir la musique ni solo taara dugumala la ka renforcer ale fana bɛ jigin ou bien ni solo taara sanfɛ ale bɛna camancɛ la toujours ka renforcer quoi ah oui d'accord donc o de mi solo oui remplir la musique et rendre agréable le son agrémenter voilà kɔrɔka to kan ka di golle Lamine sute ko mɔgɔ ni dɔnko cɛ sute ko mɔgɔ ni a b'a dɔn de fana a b'a dɔn an bɛ ka fɛn min fɔ a dɔn fɛn dɔ don k'an b'a fɔ kosɛbɛ an bɛ segin ka na an dɔn fɛn kɔrɔ ma nka an b'an balima damadamanin ta ɲininkaliw b'u bolo k'a tenkun an bɛ sɔrɔ ka taa ni don kibaru ye yɛrɛ tilenna tɔɔrɔ si tɛ Lamine oui maakɔrɔw ka kɛnɛ don an tulo b'i la kan Dunbiya don jɔn kan Dunbiya ka bɔ Kanajigi la kan Dunbiya ka bɔ Kanajigi la i Dunbiya wallahi ne ni n cɛ bɛ to ka o lamɛn tilegan o tilegan ne yɛrɛ cɛ ye Kuyate de ye aw ka émission foyi tɛ fɔra an kɔ a diyara n ye émission ka di yɛrɛ de o diyara n ye kosɛbɛ k'an bɛ Kuyate kɛ fo n'Ala sɔnna Lamine ça va? Oui, ça va bien, merci. Kuyate? Anbara. I bi cogo di? Tɔɔrɔ sena. Dɔnkili ma dilan fɔlɔ? A ma dilan fɔlɔ de, n bɛ labɛn na. I bɛ mun na? N bɛ labɛn na fɔlɔ. A ko teliya sa kɛ, i mɛnna kojugu. D'accord, ni Dunbiyamuso kɔni an b'a kan. Ayiwa, n'Ala sɔnna. Ni kura bɔra don o don i bɛ n ye. A bɛ diya n ye, a bɛ diya n ye. Ala k'aw dɛmɛ. An ka to k'an ka foli kɛ, aw ka émission ka di ne yɛrɛ de. A diyara n ye, a diyara n ye. Nka i kan diya ka tɛmɛ nin kan dɛ, i y'a mɛn? Ala ne tɛ fosi la.
a cassette bɔ balannen don e kumakan in de kan yɔrɔ a kɛra baara n ka foli b'aw bɛɛ ye a diyara yan b'i fo i ni ce nɛgɛjuru ye 20 yɔrɔ ni cassette bɔ balanna Dumbuyamuso kumakan de la Lamina a dun b'a kan dɛ cassette in tɛna bɔ ɲina a bɛ ɲa o Kuyatɛke ko ni Ala sɔnna k'u b'a kan o b'a kan n'o b'a kan k'a bɛ ɲa aba i ka kɛnɛ baasi t'an na aba Lasine Konate don Kalaban Lasine Konate ka bɔ Kalaban awɔ Lasine an tulo b'i la ka Gole ɲininka Konate la k'aw ka cogoya la quoi parce que dɔw bɛ u b'a fɔ k'olu ye numu Konate numu bon ne de bɛ jeliw ka dɔnkili o dɔnkili mɛn u bɛ a fɔ ko Nare Magan Jata Konate de fɛ o position fila ɲagaminen don anw bolo dɔɔnin Gole nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de ne k'a mɛn ko a bɛ fɔ ko Konate ye numu ye awɔ Lamini an delila ka nin fɔ jamu ko in na mɔgɔ jamu o jamu bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a bɛ se ka sɔrɔ siya wɛrɛ la mais o t'a ka jamu in kɛ fɛn wɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ na défaut kɛ dɔ in na dɛ n'o tɛ Konate a bɛ fɔ a ma cogo min na a y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko Nare Magan Jata Konate Nare Magan Jata Konate o bɛ yen kɛ nka ni sigiliw de kɛra ne min filɛ nin ye ka kuma ko min b'a fɔ cogo min na Mɛma Faren Tunkara tun tɛ jeli ye koyi mais ne ye jeli ye o Nɛma Faren Tunkara Mɛma Faren Tunkara jeli tun tɛ Nɛma Faren Tunkara de don u b'a kɛ Nɛma ye Nɛma tɛ dɛ Mɛma Faren Tunkara de don Faren voilà Faren ye masa de ale tun tɛ jeli ye koyi mais ne kɛra jeli ye bon n'i ye Konate jeli ye ou bien i ye Konate numu ye ou bien i ye Sumano jeli ye i ye Duguno jeli ye nin bɛɛ lajɛlen fɛn de don a kɛra bɛnkan kɔnɔ a kɛra fana seko ani dɔnko fana ladilani kɔnɔna na donc bɛɛ de ye layidu di ne bɛ sɔn ka dilani kɛ nin yɔrɔ la e bɛ fɛ ka nin kɛ nin yɔrɔ la tan donc o kɔrɔ tɛ ko ni dɔ kɛra masakɛ ye ko jamu tɛ wele mɔgɔ wɛrɛ la dɛ Konate bɛ yen nɔ a jeli bɛ yen Konate bɛ yen nɔ a tontigi bɛ yen nɔ Konate bɛ yen a numu fana bɛ yen nɔ o bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la bon mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a bɛ na Konate dɔ in tiɲɛ walima ale yɛrɛ ka Konateya in kɛlen jeli ko dɔ bɔra a fana ka masarenya in na non masaren dɔ kɛ mais n'u a kɛra masaren a bɛ fɔ a ma ko masaren jeli de ale ye masaren jeli ye mais e ye masaren tontigi ye donc ne hakili la aw bɛɛ de ye kelen ye i mana ye yɔrɔ o yɔrɔ parce que tilani de kɛra o ka dilannikɛlaw fana bila u ka fɛrɛ ma fo dɔ de ka so ka fɛn dɔ kɛ donc a sɔrɔla o de fɛ mais k'a fɔ ko ne jamu ye nin ye jamu foyi tɛ se ka ɲagami a la fo ne yɛrɛ bɛ baara min na ou bien n bɛ cogoya min na fo bɛɛ ka kɛ o cogoya la n'an y'o kɛ jamukɔ la dɔrɔn a tɛ ɲa donc k'a sɔrɔ o dun tɛ fana o dun tɛ jamu o jamu bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a ɲamakala bɛ yen nɔ jamu o jamu bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ e bɛ cogoya min na min t'o ye quoi voilà donc o de bon n bɛ se ka min fara nin ka Goleya kumakan kan fɛn dankarantuma n'a ye Sunjata gɛn waati min na a fɔra ko Sunjata borila ka taa fo Mɛma Ɲanima Bori donc Sunjata taara Mɛma a taara a bɛnkɛ dɔ de fɛ yen mais o tun ye numu ye o tun ye numu ye a tun bɛ kɛlɛkɛminɛnw dilan tun bɛ dabaw dilan donc Gole ye min fɔ o de don ayiwa n'Ala sɔnna k'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo dɔ kibaruya dɔ nana sisan an tun b'a mɛn a k'a kɛra dimanche don an balimakɛ de ye a kibaruya sɛbɛn ka na n'a ye a ko a b'an ka émission lamɛn ka ɲa ko k'a da an balimaw bɛɛ lajɛlen tulo kan colonel Boubacar Diakité n'ale tun ye directeur de la musique des armées armée Mali ka musique ko n'a kɛra fanfare n'a fɛngɛ ninnu u bɛ fɛn ɲɛnajɛ fɛn fɛn kɛ armée Mali o directeur de tun don ayiwa ko a banna an tanyana dimanche ko k'a fɔ an ye komi an bɛ musique ko kɛnɛ kan maakɔrɔw ka kɛnɛ kan n'an tun y'ale yɛrɛ fana tun na sɔrɔ nka Ala y'a ka baara kɛ parce que an b'a fɔ yan tuma bɛɛ k'a fɔ fɛn fɛn ye musique kɔni ka côté ye fɛn fɛn bolo tun b'o la a tun ka d'an ye a bɛɛ ka na a bɛɛ de ka plateau don nka nin kɔni kibaruya nana Ibrahim Fadiga ale bɛ garde nationale la ale ka cikan de don ko k'a fɔ ɲɛna colonel Boubacar Diakité ex-directeur de la musique des armées k'an tanyana dimanche tɛmɛlen duwawu an b'o k'a ye parce que tuma bɛɛ an b'a fɔ yan fana k'a fɔ Mali musique la
fiɲɛ les instruments avant o tununa la a bɛ armée de kɔnɔ hali ka taa jeunes ka taa yen fana ka t'u dege instrument avant na trompette bɛ fiyɛ cogo di fiɲɛlaka instruments bɛ fɔ cogo di a si tɛ ka sɔrɔ Mali musique kɔnɔ tuguni bɛɛ bɛ ka musique kɛ senateliya de la i m'a ye n'a min ye succès sɔrɔ succès fana ye senateliya succès de ye o a tɛ tɛmɛ kalo 3 kalo 4 kalo 5 kan dɔrɔn a bɛɛ kɛra électronique a bɛɛ kɛra o ye yɔrɔ a ma nɔgɔn n'Ala sɔnna ma k'an bɛ Sebalamin numéro 2 fo nɛgɛjuru ye 21 Ala ka hinɛ banbagatɔ la amina yarabi Ala ka da yɔrɔ sumaya amina yarabi tilenna Mba tɔrɔ tɛ Jakite tɛ Jabate de don min ye ci bila ka na ale de y'a sɛbɛn Jakite n'o tɛ Jabate de don kuma b'i bolo n ne tɔgɔ Adama Kasogo ka bɔ Kalabankura aw ka émission lamɛn kuma bɛɛ bon n b'a fɛ ka dɔn a fɔra ko dɔgɔnɔw bɔra Mande bon o bɔra Mande bɛn de kan wa ou bien u bɔra kɛlɛ de kan wa bon n b'a fɛ ka o de dɔn dɔɔni awɔ Gole dɔgɔnin ni kɔrɔ farala yala o farala kɛlɛ de kan wa ou bien sogo bon sira de don parce que a caman tun ye donsow de ye bon an bɛ min fɔ a ye kɔni a k'a bila kunkolo la k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni k'a fɔ ko u n'u kɔrɔw kɛlɛla k'o de y'u bɔ ye ayi o tun tɛ ni mɔgɔ tun ye denkɛ cɛ 10 sɔrɔ i ye bolonda 10 de sɔrɔ a wagati la donc a mana kɛ cogo o cogo la u bɛɛ lajɛlen tɛ se ka to bi filɛ nin ye o n'i y'an jate minɛ an caman bɛ Bamakɔ mais an ka du bɛ Amérique dɔw ta bɛ Côte d'Ivoire dɔw ta bɛ Gabon dɔw ta bɛ Amérique donc ka sɔrɔ u ni balima ma kɛlɛ ka taga yen nɔ nka u taara fɛn dɔ de la n'o ye tagama ye tagama in fana fɔlɔ tagama ni bi tagama tɛ kelen ye fɔlɔ la kɛlɛ de tun bɛ yen nɔ walima ni sɛnɛkɛ dugukɔlɔ ko i y'a mɛn yɔrɔ dɔ la walima i taara dɔ dɛmɛ kɛlɛ la yɔrɔ dɔ la donc i b'i to de la sisan i fana bɛ to tagali in de la bon tagali tun ka nɔgɔ a wagati la ni sagili ye parce que bi ni a y'i diya tile kelen i bɛ se ka kilo 100,000 kɛ mais a waati la i bɛ taa i bɛ waati janw de kɛ o waati jan ninnu kɔnɔna na i yɛrɛ bɛna taa sigi mɔgɔ dɔw cɛ la furu bɛ dɔn i n'olu cɛ ni furu donna kabadenw sɔrɔla denw ka mɔgɔya ni ye mɔgɔyaw de bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na mais i fana bɛ bɔnbaraya kɛ i bɛ to o de la fo sira yɛrɛ bɛ laban ka tigɛ ni sira tigɛra ta to ye sisan a b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna de n ka karisa masina u taara kɔrɔn fɛ walima u taara tilebin fɛ walima u taara bani fɛ u taara ba fɛ bon n'a ɲɔgɔnnaw mais k'a fɔ ko an y'a mɛn k'u n'u kɔrɔw kɛlɛla walima u n'u fa dɔ de kɛlɛla o de y'u bɔ tiɲɛ yɛrɛ la an m'o mɛn tariku la yɔrɔ si la voilà i y'o faamu an balimakɛ awɔ n ye jaabi faamuya parce que ɲininkali kun fanba ye mun ye depuis 2015 allo oui depuis 2015 maninkaw kɛmɛ ka association dɔ sigi i yɛrɛ filɛ nin Bakɔ Jikɔrɔni ni Afiri kɔnɔna na ye bon u bɛ ka lot attribuer dɔgɔnɔw la ceux qui sont dɔgɔn donc u bɛ ka terrain di u ma gratuitement bon seulement papier dilan wari je pense que c'est à 12 000 francs u b'o dɔrɔn de sara donc u bɛ ka di ka taa sigiri kɔnɔna ninnu fɛ donc ani Sibi fanfɛla ninnu fɛ u bɛ ka terrain di ma bon finalement je me suis posé la question bon n'i y'a ye u b'u nɛgɛn ka sigi kan tuguni est-ce que u bɔra kɛlɛ de kan wa ou bien bon u bɛnnen de bɔra wa bon finalement je me suis posé cette question quoi n ko a ka émission na n bɛna aw ɲininka n'a sɔrɔ aw bɛ se k'an orienter bon est-ce que ni mɔgɔ o ko façon ninnu est-ce que nɛgɛnnin don dunan mɔgɔ tun taara a seginna ka na a ka so i b'a jigiya kɛ o tɛ est-ce que o de tɛ n'an tɛ k'a fɔ ko nɛgɛn k'u nana ayi bon Lamini ale fana b'a kuma faamu o cogo de la a mana kɛ cogo cogo ni balimaw janyana ɲɔgɔn na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw bɛ segin ka ɲɔgɔn sira tagama ni min nana wajibi de don a bɛ ladiya o kɔrɔ de k'a fɔ ko nɛgɛnni yɛrɛ dɔrɔn mais komi ni yankaw fana taara yen nɔ a bɛ se ka kɛ olu fana b'o kɛ dɔn dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ et puis maninkaw nu en tout cas kɛlɛ kɔni tɛ wa a tɛ k'a fɔ k'u nana kɛlɛ banna fana k'o yɔrɔ fɔ ka jɛya bon a bɛɛ fana tɛ k'a fɔ ko a bɛɛ maninka ye o marakaw fana b'u la an fana bɛ i y'a fɔ cogo min na an fana b'a fɔ marakaw ye fana ka yɔrɔ dɔ ɲini k'a d'u ma donc pour que an bɛ Mali bɛɛ bɛ se ka ɲagami ɲɔgɔn na cogo min na mɔgɔ si kana na ɲugu i to kelen na mɔgɔ si kana na i ɲɛngu tigɛ i to la quoi donc marakaw b'u la o parce que fɛn dɔw bɛ an yɛrɛ fɛ yen nɔ hali sini balo dɔw bɛ yen nɔ a bɛ wele ko kadɔ de
donc a bɛ wele ko dɔgɔnɔ fana bon donc don n'a nataw la an da bɛna se a ma Lamini fana bɛna yɔrɔ d'u ma a kɛrɛfɛ voilà bon n bɛ se ka min fara o fana kan n balimacɛ gole min fɔ o de dun kɛlɛ ko tɛ voilà ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min ne bɔra Laginɛ ka taa n sigi fo Côte d'Ivoire donc ne ye den minnu sɔrɔ Côte d'Ivoire olu kɔrɔw de bɛ Laginɛ ne bɔra yɔrɔ min a ma sɔrɔ ne yɛrɛ fa lakaw bɛ yen n ba lakaw bɛ yen donc n denw b'a fɔ n ka mɔgɔw ma ko o kɔrɔw i y'a faamu n'o tɛ kɛlɛ tɛ a fɔra de maninkakan na ko dɔgɔ ayiwa tubabu de nana sɛbɛn ko dɔgɔn et puis bɛɛ y'i sinsin o kan n'o tɛ a fɔra ye dɔgɔ bon voilà ok o de bɛ yen n'o y'an bɛɛ ye kelen. ɲininkali filanan bɛ se ka kɛ wa. I b'a teliya mɔgɔ ka ca. d'accord kɔrɔnfɛla fɛ n bɛ to ka lac dɔ bɛ yen u b'a fɔ lac Fagibine. bon n tora réflexion na parce que n ye dɔɔnin kɛ Marakadugu la dɔɔnin est ce que Fagibine ni marakakan tɛ yan. awɔ Fangebine. Hangebine do wa. voilà Hangebine de don. voilà Hangebine kɔrɔ de ye ko Bafin. Bafin donc marakaw sigira o fanfɛla ninnu fɛ kosɛbɛ. awɔ marakaw sigira yen. marakaw sigira o yɛrɛ de la Fangebine yɛrɛ. o sigira ka ca yɛrɛ. f'i ka s'a fɔ cogo la dɛ Fagibine tɛ dɛ. Fangebine. voilà Fangebine Fange o de ye marakakan na Fange walima Hange. fila bɛɛ la voilà i bɛ se k'a fɔ Fange i bɛ se k'a fɔ Hange. voilà o de ye ba ye Bine o de ye finman ye. a diyara n ye. voilà donc dɔw yɛrɛ b'a wele ko Hanbine dala teliya la quoi voilà. d'accord ala tile yɛrɛ d'an ma. amina rabi merci. I ni ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 yɛrɛ tilenna Golebiyan Fakolibiyan o b'i jaabi kuma b'i bolo oui ale taara nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna. Salamalekum. Waleykum salam. Lamini ne vɛsi fila n b'a minɛ. Buba Kante. Koko basi t'i la. A ye mantɔrɔ tɛ na lafiyabukaw. Ala ka hinɛ banbagatɔ la. Amina. Mais Lamini ni ma fili. Hakili la ni delila ka passer ka plateau kan dɛ. Colonel Jabate. A kɛra sufɛ de. Parce que il me semble que ne delila ka mission ani e ka mission dɔ si minɛ. Oui, a kɛra sufɛ de est-ce que a tɛna kɛ bon ni y'a faamu ka ɲa n tɛ fɛ ka a kɛ fili la a kan ka kɛ fɛnkɛ cɛ de ye. Kuyate muso cɛ de ye. Kaniba wule cɛ. D'accord. A kan ka kɛ Kaniba wule cɛ de ni ma fili. Ka passer fa ko k'ale tun bɛ Mopti. Ale de don. Qu'il était caporal ko général tun bɛ yen a ma se ka ainsi de suite. Oui, comme a ma mɛn émission na ale danna a ye nako kelen dɔrɔn de kɛ. Voilà. A don kama u tun nana fɛn dɔ de présenter. Bon, comme n'i ko k'a nana émission na a ma mɛn an fɛ i b'a fɔ ko Gole mɛnna cogo min na ou bien Kuyate mɛnna cogo min na ou bien tɔw bɛ mɛn cogo min. D'accord. Ala ka hinɛ a la. Amina, il était de passage. Amin. Ala k'a fuma ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Amina. Kuyate fɛn n bɛ Gole ɲininka. Gole n b'i fo. Kante. Ka Dunbiya fo. Kante. N b'i ɲininka comme a bɛ fɔ numu dɔw bɛ yen olu tɛ fɛn Kante dɔw bɛ yen olu tɛ numu ye. Awɔ. Jabate dɔw bɛ yen olu tɛ jeli ye. Awɔ. Est ce que Kuyate bɛ yen mun tɛ jeli ye. Bon o man ca dɛ parce que diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ ko ma deli k'a ye. Awɔ. Ne yɛrɛ furadama n bɛ fɛn fɛn dɔn o de ye nin ɲamakalaya ye mais ɲamakalaya kɔnɔ m'a ye fo yɔrɔ kɛlɛ. Ne y'a ye don min na parce que n dɔgɔninw olu de y'a ye fɔlɔ. A ko ale ye Kuyate mais a ye siya wɛrɛ de fɔ min tɛ jeli ye. A kɛra Senegal Bakel. Donc o la olu bolila ka na ɲininka ko ko Gole k'an ye fɛn min bi an m'a faamu. Ne ko n' ye juma ye k'an ye Kuyate ye ko mais jeli tɛ. N ko ne m'o faamu dɛ n ko est ce que Goyitaw bɛ jamu dɔn n ko aw ma se ka jamu tilen. U ko ayi ko Kuyate dɔn ne ko d'accord n yɛrɛ bɛ taa ne taara yen nɔ n'a cɛ sigira. N y'a cɛ ɲininka n ko ne ka denmisɛnninw nana fɔ n ɲɛna ko ayiwa i muso in ko Kuyate de don. N ko mais e dun tɛ jeli ye i tɛ ɲamakala ye n k'o sɔrɔla cogo di. Mais nationalité jumɛn de tun don? Malien don a bɛ ɲɔrɔ yɛrɛ cercle de kɔnɔ mais u bɛ fulaw de cɛ la u sigilen don fulaw de cɛ la fulaw de don. Bon a ko ma ko i ka denmisɛnninw ye min fɔ ko tiɲɛ don.
ko ne muso de do ko me jelite ane ko chogodi akoko wala ne ko est-ce que o sigin fe ma nunu yelema wa akoko halna kerate ale ko ni ma furu en tant que jali de pas moke dun wolla ulu ka dugu konnana mais u ko ni nan fe o sigin fe u de do yala o flalama kera chogo ale ko ni ma do mais alu yu soro flaya indela donc o ye tununi na siraw de yo donc be bo famu ka foko o ye degunde o o te la wulin kama ete bo depo don temena fana ma ye yoro were la fana mais o dun ko ni be halbi voilà duimbe ko dombe te lamini bifo ajalani ala ga mission merci na be ko roba ko suri bataki tala tiamu kanti merci danige mo merci bien oui mais golleo kuyate kata yere soro fulaw tela ka ke fulay awo o te sigi ka bara wewa mais nyere ma fi lamini kuma kono na ngo degun be se ka mo ni finke fando ye degun kama ni mi boyoro don sa yala na soro e wale ya wereta e bo bla chogodi ito bla ni mi yere soro okay ibado awo radio kadi ama no de radio kadi awo abe mo son fe chamana an auditeur ambe échange chamake kamelen do nana ima kasi mbe émission mi ke voix du cœur ko ale fa nana a fama boyoro fo moshi fa e muso furuya akoni ba do kale fa tukoro mode men ni ya fa yin ga kutan aka mo fo fa be bloqué attention ako sisan fa flek a korobaya fa be ka san biwolonvla make ako ale mana damagala hal sambe yoro mina sa fate son akoni ba don ni fa make ivoirien be abeta bo tukoro yoro ndo de la kata Lomé ni Nigeria kata Liberia fanfela nununa ma banando ka kuma aka le be fe ka fa bo yoro do comme fa banendo ka le malien ye a dota la korota la wa be sa malien yala bon on a nyona nunu par exemple ni ka soro o jamu do soro la ya aye juru tige ana baramo ni nyonche donc avec mali jamu do nunu be akacha sanke me donc tenana u boro don mais o bena na fo ko lui bo o le malien de bo du malien do dum fanando malien do re bon mais mali jamu te ne ko ni soro la tende jamu in kele wa dugu mindo adonendo o kamo donendo fana me umena fanga tula ka foko ulu ere bora yoro mina ulu be se ko yetuguni koko nyefo me jamu yin kono fana ti son ko obla me jamu min bula ni wale min kanga ke jamu yin kono o tulu bolo o le te weye ulu to nyini ko don ere o le teke weye fana voilà donc ulu tena ke jeli yetuguni aka gele oui mais est-ce que nous bora o yoro inao kana yan fan fe bolo kan nous ko kolte jeli dabe kalawa nu bora yen no sisan ka yoro soro min te o yoro ye lamini se ka ke jeli ni sigilente Senegal wa awo na nana yan ay tama de ya chese ngo no te Senegal unte de a chewo ale re o be bo nyoro dugu do re la oui nya famu nyoro halsa nyoro ka surun Senegal lawo awo ke bon mena na nana Bamako yan fanfe kana duguma yan fanfe awo ina fo ka ma do mangala la doni lamini na yo ke ka ba ya re soro oui ma ya yere soro mais est-ce que abena na so ke wala ima abi se bon na yujia u bena so voilà na soro hamina min ba auna tani ani mirina min ba nata no de bula utumana bo yoro la u be boala d'accord o mais no hakilna tulula amano fo lu be min kono sisa o de kadu ye o lu kan nafa bo de la donc u be to sira de fede nega juru ye muga kele funi futan amano ne amano re la mi retlina allo oui mbalma ke kuma bi bolo kele ne kamana gangwa bon ko boso se ga kado furu mais boso bi maraka dun furu ke chugo jumena boso se ka atse ga kado furu mais atse ga maraka furu o kora jumena ko ma fora ko kado ni maraka o luye korondogo e a fora ko dogono ye ni maniga de korondogo e bon maraka fama ko lu sembala nu sembala mais laidu kante kado ke ni maraka ke ni onte de abe bozo ke ni kado ke de ni onte wolu de bemba kumana abe maniga muso fana furu bozo be maniga muso furu wala o fana yo fana yekna o de ne ka ko mais bozo si da kado muso furu wa o e fendo bengando de temena wolu ni nyonche o benga min temena wolu ni nyonche be kan ga batu ni ba don ame fe wodo nyenye ko don mena ni mo min be fe ko nyenye ni ko dongo ni na jigna plateau ka an kado ni bozo bo baroke o be sira je ambela jelen problème tala tardi
réseau donc abo Nyamakoro. Inshallah, merci bien. Amasoro fen la daw ko la fen lahidu fana be. Lahidu de ko don awo. Ni lahidu tara yoro me. Lahidu be wale ayende de. Voilà donc tese ka abe famu. Nega jure mugamugani kele foni futan kele makoro ka kene do bitay labam ne nega gagni ngali de. Awo. Amba to mawa. Abibe. Ayo abibe. Anga bego e. Lamine na e dia choko mi. Mo ba fe ki ni gado, ba fe ka nya do. Basi bo itala. Ambita fe. Allô? Oui, mbalwake, kuma bi bolo. Lamine Dewa. Awo. C'est aussi la Dar Salam. Sila. Bon, problème do bene dala ne ma se ka famia ko. Mais radio mbi krefe bi chama bo man kana u ka frère. D'accord. Awo, en clubila. C'est-à-dire Koukan Fwa. Nyame Nyamakala were da ko Sunjata ye Nyamakala ka groupe nani. Ko fla obe kuma fla ote kuma. Ntado ni enka kuma ta fany. Nyafam. Bon, fla mi be kuma ba fa ko de préparer la donc quoi parce que actuellement ni kala cérémonie na ni ambala jeru be kuma grango be kuma flo be kuma. Abede be kuma. Tout est mélangé dans ma tête quoi. Parce que faut la ko fla de be kuma. Abede be kuma. Belle be kuma c'est ça. Moi je ne comprends pas. Warde te ka soro. Non, anga tanga dambela ça. Mais Emma jelu manga nu ye dumia de jole. Dumia de wa abede floye. Abasenendo dumia fle koy. Dumia de wa abede floye. Bon, tati fene ya ila ko kila mama salim kile fene na kaka fina kadi ama balema udu kelela ni gole bisika do mbla sa orola. Gole mogo jumɛn de bɛ kuma mais a tun ka di n ye parce que kuma in bɛ sɔn ka janya dɔɔni ni silakɛ ye wagatini d'an ma tubabukanfɔlaw bɛ na bara na yan sisan bon d'accord n'olu tilala an bɛ tɛmɛ n'a ye sa kɛ o bɛ diya n ye donc an ka bi ta kɛ ɲininkali dɔrɔn ye wa en tout cas n'aw tun sera k'an bɔ fili la a bɛ diya ayiwa n'Ala sɔnna c'est comme sisan dɔngɔnɔ ni maninkaw a y'o faranfasiya ka ɲa donc ka ko faamuya Sunjata tun ko fila bɛ kuma fila tɛ kuma mais sisan bɛɛ bɛ ka kuma e bɛna jaabi miniti 10 kɔnɔ n'Ala sɔnna Ala k'an bɛn wagati Sila k'an bɛ to bɛɛ fɔ
ayiwa nin bɛɛ ye Dunbiya Jansa ye makɔrɔ ka kɛnɛ de don an donko filanan de don Fakoli naam ni a bɛ ka dɔnkili da kan jumɛn de la tan ayiwa est-ce nin ma kɛ fɛn a ka nin bɔrɔn kɔnɔ a bɔr'i kɔnɔ fɛn a fɔ koniyakan koniyakan de don an bɛ anglais-kan dɔɔnin fana b'a la ne tun ɲɛna ko Freetown kan de don fɛn an tun bɛna a fɔ ye sisan créole créole n'o tɛ rythme kɔni ye ILF ye créole tɛ dɛ ka don Sierra Leone ka don Liberia kɔnɔ parce que Mami Wata ni yɛrɛ est-ce que a ma développer yen de kosɛbɛ kosɛbɛ Mami Wata de ye jinɛmuso ye Afrique de l'Ouest jinɛmuso farin yɛrɛ de tun don koyi bon est-ce que a bɛ yen sa a tɛ yen sa n'o tɛ bi fɔla Mami Wata t'olu ye en tout cas jinɛ dun bɛ bange san 1000 san 2000 fo san 4,000 yɛrɛ y'a ye ayiwa basi tɛ nɛgɛjuru ye 21 ni 1 foni 11 Gole bien Fakoli Dunbiya bien an tulo b'i la hɛrɛ tilenna allô oui allô oui allô oui an tulo b'i la i b'i ka radio faga i b'i ka radio faga radio faga n ko ka mission ka diya n ye n bala mɛla don o don mais n tun b'a fɛ ka jaabi dɔ d'aw ma Dogono ni Maninga ka fɛn na voilà Dogono ni Maninga ka fɛn bon ne yɛrɛ ye Maninga de bon Cheikh Oumar Tall ka kɛlɛdenw tɔ de sira kadɔw fɛ olu de kɛra Dogonow ye voilà olu de bɔra Maninga la u ye din dɔ jɔ Kunjan ka tɛmɛ Kunjanw fɛ ka na Kita ka na Maninga la donc a bɛ an ka kɛlɛkɛdenw ta ka taga fo ka taga Bandiagara y'a dɔn kɛlɛ banna o yɔrɔ fan fɛ de voilà olu tɔw de kɛra Dogonow ye mais yala o ma taa mɔgɔ dɔw sɔrɔ yan wa u taara mɔgɔ dɔw sɔrɔ yen de olu ye fulaw de ye ayiwa ni fulaw de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ na d'accord a faamuna Cheikh Tall a bɔra Sénégal fan fɛ de ka don Kayi fan fɛ voilà donc an ka mɔgɔkɔrɔbaw kɔni ye min f'an ye an ka Maninga minnu fara-farala kan ka taga donc olu tɔw de tora yan fɛ olu de kɛra kadɔw ye voilà donc n bɛ jaabiya min d'a ma voilà an bɛ min dɔn a la o de y'o ye quoi o diyara n ye an b'i fo n ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 foni 11 n'a ma se ka téléphone juru jan in sɔrɔ a bɛ se ka bataki ci 76 43 70 45 an bɛ ci lase Gole ani Fakoli Dunbiya ma ayiwa an tulo b'i la hɛrɛ tilenna assalamu alaikum walekum salam m'aw fo an bɛ karamɔgɔ fo ne ye Mohamed Yirimajɔ n b'a fɛ ka ɲininkali kɛ karamɔgɔkɛ la komi anw ye miyankaw ye mais komi ne yɛrɛ jamu ne ye Dawudi mais anw yɛrɛ ka sinankunya tulonkɛ komi an ma kɛ Ganaw na ni Sɛnɛfɔw bon Danbele fana ni anw bɛ sinankunya kɛ quoi n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o la parce que n tɛ fɛn bɛrɛ kalama o la quoi et puis ne y'a fɔ mɔgɔ caman ɲɛna fana ko ne ye miyanka ye ne ye Dawu ye mɔgɔ caman ne sɔsɔ ko non ko olu tɛ maliyɛnw ye n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔ fɔ ɲɛna n k'a faamuya quoi merci Fortune merci an b'i fo ayiwa Gole i bɛ dɔ dɔn a ka ɲininkali la wa bon a ye min fɔ min ye Dawu miyanka ye a y'a fɔ cogo min na Dawu bɛ yen nɔ miyanka caman ni mɔgɔ min bɛ miyanka la dɔn ou bien i bɛ Mali dɔn i kan ka se k'a faamu min ye fana Dawu bɛ yen nɔ minnu ye wolofow ye n'u bɔra Sénégal fana olu fana bɛ yen nɔ donc i b'a sɔrɔ o tigiw bɛ k'a fɔ k'a dalilu k'o de ye mais k'a sɔrɔ miyanka bɛ yen nɔ min jamu ye Dawu i y'a fɔ bon et puis a y'a fɔ cogo min na fana an ye sananguya fɔ mɔgɔw tɛ se ka sananguya kɛ k'a sɔrɔ an ma sigi ɲɔgɔn kan i ni mɔgɔ min dalila ka sigi ɲɔgɔn kan walima n'a bɛ ɲɔgɔn kan o de bɛ na ni sananguya ye donc k'a fɔ ko maliyɛnw tɛ kɔni bon o kɔni o tɛ se ka kɛ kuma faamuyalen ye min sahalen don miyanka don wa Dawu dɔ fana Sénégalais fana n'i taara yen nɔ Dawu b'u la donc a ka ca kosɛbɛ fana fo Gambi yɛrɛ voilà ka taa fo Gambi Guinée Bissau Dawu bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na donc u ka da la k'a fɔ ko a ye yɔrɔ min fɔ o de don bon ayiwa Gole ɲininkali nana ko munna Kayi Tarawelew kɛra maninkaw ye Kayi Tarawelew kɛra maninkaw ye marakaw ye pardon marakaw bon a ye min fɔ sanni an ko jaabi fɔlɔ an bɛ Sila ka jaabi dɔn an tatɔ la a ye Sila a ye ɲininkali 2 de kɛ
a ka ɲininkali fɔlɔ a ko a y'a mɛn maninka jeli dɔw da bon k'a fɔ ko ngara tun ye 4 ye mais jeli 2 de tun bɛ minnu tun bɛ kuma la Sunjata a y'a fɔ ko kurukanfɔga wagati la bon a filanan a ko min ye Finɛw ye ko tun bɛ ka kira majamu kira ko kuma o ye kuma wɛrɛ de ye mais min ye jeli ko kuma walima ɲamakala ko kuma ye bon donc an bɛ se ka kuma k'an wasa kɛ o de la kosɛbɛ a ye min fɔ ne hakili la an yɛrɛ ka baro yɛrɛ tun b'o de kan ɲamakala yala bɛɛ kan ka jumɛn de kɛ halisa ma daminɛ voilà donc an ma daminɛ mais ale ka ɲininkali bɔra hali bi n'an b'a kuma kɛ c'est ça donc bi hali n'an ma kuma kɛ a ka da la k'a fɔ ko min ye kuma ye k'a fɔ parce que a y'a fɔ ko a da kan ko garangew ni fɛnw mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ kuma olu dɔrɔn tɛ o hali tɔntigiw yɛrɛ bɛ kuma sisan mais an ko o man ka kɛ hali Manden sariya tɛ yanni Manden kana wagadu yɛrɛ o tun tɛ kɛ o fɔlikɛla dɔw bɛ yen nɔ o fɔlikɛ fɛnw dagalen don e yɛrɛ dɔrɔn de ye bon min ye kuma fana ye ka jɔ ka mabalimani kɛ o dagalen don jeliw de ye mais dɔnkili wɛrɛw fana bɛ yen nɔ jeliw fana tun tɛ olu fɔ olu fana b'o fɔ bi o fana mangaw parce que a y'a fɔ cogo min na garangew jeliw mana kɛ kɛnɛ kan garangew tɛ wuli ka mabalimani kɛ ka jeliw sigilen to numuw ta kɛ hali Finɛw yɛrɛ bɛ namu lamina walasa jeliw k'u ka kuma kɛ donc mais u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o kɔrɔ tɛ dɔ ka fisa dɔ ye walima dɔ ka bɔ dɔ ye mais u b'a kɛ u yɛrɛ bɛ kala sɛmɛ ɲɔgɔn na kow cogoya la walasa kow bɛ se ka bila sira ɲuman ka cogo min na mais k'a fɔ ko Manden kuma la ko jeli kɛrɛnkɛrɛnnen dɔrɔn de tun bɛ yen nɔ Manden jeli bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko kuma dagalen don olu ye a ma daga mɔgɔ wɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la an m'o kala wa an t'o dɔn fana donc jeli bɛɛ n'a jatigi de dɔn parce que jeliya dilanna jatigiya de kama donc jeli bɛɛ jatigi mana kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan kuma b'i jatigi bolo yɔrɔ min na kuma b'i yɛrɛ bolo o yɔrɔ la kuma t'i jatigi yɛrɛ bolo yɔrɔ min na n'i sera o kɛnɛ kan yan nɔ i ka kuma sɔrɔ o fana ma nɔgɔ dɛ donc o de don mais bɛɛ ka wuli ka mabalimani kɛ walima ka so wele kɛ o dagalen don jeli de ye o tɛmɛnen kɔfɛ fɔlifɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ i n'a fɔ ntamani n'i ye ntama ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu b'a fɔ Manden jeliw la i b'a sɔrɔ jeliw de bɛ ntama fɔ mais gesere tɛ ntama fɔ kusantakɛ t'a fɔ surakajɛli t'a fɔ Finɛ tɛ ntamani fɔ nin bɛɛ lajɛlen tun dagalen don olu b'o fɔ wa u bɛ ngoni fana fɔ u bɛ kɔra fɔ u bɛ bala fɔ fɔlifɛn fanba olu de bɛ jeliw de b'o kɛ foli yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɔnkili fana ni kuma fana o fana kalifalen don u la tuguni mais o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ kuma mais olu ka kuma cogoyaw fana bɛ yen nɔ olu ka kuma cogoyaw bɛ yen nɔ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na garange dɔw bɛ yen nɔ olu ka kuma yɔrɔ bɛ jeli fana tɛ kuma yɔrɔ la koyi parce que n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ numu kɛnɛ kan walima garangew ka kɛnɛ kan u b'a fɔ garange sugu minnu ma ko tagadima u jamu ye sunbunu o kɛnɛ ye olu de ta ye hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ Manden kɔnɔ ou bien an bɛ dugu wɛrɛ kɔnɔ kuma tɛ jeli fana bolo o yɔrɔ la koyi olu de ta ye o ko ye wa olu de bɛ kuma o yɔrɔ la o ye kelen ye ni kuma bɛ ko bɛ jeliw yɛrɛ kun ka don min na n'a bɛ dɔw b'a faamuya ko jeli hɔrɔn i y'a fanga b'a la parce que komi jelimanjeli olu ye Kuyate ni Samate ni Debite ye mais ni jeli tɔw fana i n'a fɔ Tunkaraw ni Sumanow ni Jabate jeliw ni Sisɔgɔ jeliw i y'a fanga b'a la ani Kanute jeliw donc n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan ni jelimanjeli ninnu fana tɛ se ka kuma de jelimanjeliw de bɛ kuma mais an bɛ se kɛnɛ dɔ kan fana olu fana b'u ka kuma sara jelimanjeli fana la jelimanjeli de bɛ o namu lamina ale fana tɛ kuma o yɔrɔ la parce que ale b'a dɔn ni kumana n'i ye fɛn sɔrɔ i ma fɛn sɔrɔ jelimanjeli b'a ta bɔ i kun donc an ka fɛnw sigilen don ka ɲa ka sɔrɔ gɛlɛya t'a la cogo si la donc o fɛn ninnu tun bɛ ten de quoi bon a ye min fɔ Finɛw ta ye olu tugulen tun bɛ moriw kɔ parce que ni bi tɛ jeliw tɛ tugu moriw kɔ Finɛw de bɛ tugu moriw kɔ donc moriw dun bɛ kira ka sira de la donc a ka kuma o yɔrɔ la donc o jɛlen don kunun a tun bɛ kɛ ten dɛ ni Finɛden kɔni tugura mori kamalen kɔ kɔni i ka da la k'a fɔ a kɛra cogo o cogo hali ni gɛlɛya sɔrɔla a la i ka danbe kɔni bɛ to i la morikɛ fana ka danbe bɛ to a la parce que olu tun bɛ bayti fɔ donc fɔlɔ a tun bɛ kɛ ten de fana voilà tun bɛ bayti fɔ awɔ ale tun bɛ bayti fɔ a nɔfɛ n'Ala sɔnna ma nɛgɛjuru ye 21 1 foni 14 ko mais ko k'i ɲininka ko munna jeliw b'a fɔ ko jata bɛ narena ko kɔrɔ ye mun de ye bon Lamini i b'a dɔn jeliw ka mabalimani mɔgɔ wɛrɛ jata bɛ narena awɔ n'i y'a jate minɛ sisan Nare ye Magan ye jɔn ye Sunjata fa tɛ Nare Magan ye Nare yɛrɛ ye jɔn ye i kɛra cogo o cogo i bɔra yɔrɔ min na i bɛ yen de o
tardi sisan e tɛ ka waso ni masarenw ɲɛ parce que i b'a ye masarenw ɲɛ donc n'i ye ko k'o kɛ i bɔra yen de o donc a kɔrɔ de y'o ye Lamine. Ayiwa baasi tɛ jata bɛ naare na n'Ala sɔnna nɛgɛjuru ye 21 1 fo ni 11 yɛrɛ tilenna. somɔgɔw bɛ di. Balimakɛ kuma b'i bolo. mais yanni an ka se o yɔrɔ ma dɔ ye i b'a kɛ to oui. ne b'a fɛ k'an yɛrɛ dɔn. parce que ne ye Dunbiya ye. a dun fɔra ko Dunbiya fakoli bɛnkɛ de ye Sumaworo Kante ye. bon a fɔra ko anw tɛ ninnu ye. bon o dalu nana cogo di ne ma se k'o faamuya. I jamu tɛ Dunbiya ye. ne jamu Dunbiya ye. voilà. Voilà. A ye min fɔ jaabi fɛngɛ t'a la ale tɛna n'i kɛra Dunbiya ye kaban i ye bula de. N'i sɔnna i ka bulaya ma bulaya bɛ sɔn fɛn min ma bulaya bɛ ban min na dɔrɔn i b'o de ta. Bula ye mun ye? Bula ye fakolisiw de. Siya de bɛ wele ko bula. Olu de bɛ wele ko bula parce que n'i ye jamu fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'a la surnom dɔ b'a la min tɛ i ye jamu yɛrɛ kelen ta tɔgɔ ma parce que n'i ye bula fɔ min ye Dunbiya ye min ye Sinagɔ min ye Sisɔgɔ ye min ye Bagayɔgɔ ye nin bɛɛ de bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc ni min kɛra bula ɲuman ye kaban i kɛra numu ye o i kɛra tontigi ye o i kɛra fɛn fɛn ye i ka kɛ bula ɲuman ye dɔrɔn o de ka gɛlɛn i y'a faamuya b'a la parce que o de la u b'a fɔ ko bula wuru bula lu fariɲata bula wara bula lu fariɲata o kɔrɔ ko bula ka mɔgɔ landi mais bula ma fɛn landi. Donc a mana kɛ cogo cogo bula kɔni mɔgɔ ko de ka d'a ye ka tɛmɛ ɲagaɲagajɛliya kan quoi parce que fɛnlandi ye mɔgɔ min nata ka bon est ce que a faamu fɛn ka di mɔgɔ min voilà nafolo ka d'a ye nafolo de ka d'a ye fɛnlandi ye nataba de don i y'a ye donc bula ka baara t'o ye mais bula ka mɔgɔ landi de c'est à dire u ka mɔgɔ ko de ka bon donc n'i kɛra bula ɲuman ye kaban ne hakili la nafa b'o de la k'a fɔ n ye numu ye ou bien n ye nin ye n tɛ nin ye n tɛ n'i t'o ye kaban o dɔnnen don mɔgɔ bɛɛ bɔra cogo min na i fa bara ni e t'a dɔn i fa b'a dɔn ni fa t'a dɔn i mɔkɛ b'a dɔn ni e ma ko ye mais jamu in kɔni ni bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o la hali n'a y'a sɔrɔ a tigi ye jeli ye ale ye Dunbiya ye ou bien ale ye Sisɔgɔ ye ou bien ni ale ye numu ye mais jamu min kɔni b'i la o jamu kelen de b'ale fana la wa i bɛ waso n'a ye cogo min na a fana bɛ waso n'a ye i ta in bɛ mɔgɔ min ɲɛ ye a fana ta in bɛ o mɔgɔ kelen de ɲɛ ye donc ne bolo o tɛ sama-samali fo i y'a ye ni min tɛ jeli ye problème t'a la mais Dunbiya dɔw bɛ fɛ hali sini ka kɛ jeli ye mais ale fana t'o sɔrɔ parce que ale t'o ye a ma bange jeliya kɔnɔ donc o cogo de don quoi ɲininkaliw ka ca jaabi caman fana bɛ yen a ma nɔgɔn jata bɛ narena o jaabira ayiwa nin tigi fana ye ɲininkali kɛ ko Cheikh Oumar Tall ko Cheikh Oumar Tall ntanyana Sunjata Keyita ntanyana ko yala k'u kaburu bɛ min marakakɛ bɛ dɔ dɔw la voilà Lamini min ye i y'a faamuya b'a la Cheikh Oumar Tall bɔra yɔrɔ min na a bangena yɔrɔ min na n'an ɲininkara o la an b'o dɔn mais jeli ɲininka kaburu ko la donc tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ kaburu yɔrɔ dɔn mais ninnu bɛɛ a ye minnu fɔ nin ye ninnu tɛ mɔgɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔw ɲinan'u kɔ mɔgɔ dɔ kaburu yelen don mais i yɛrɛ dɔnnen tɛ o donc ninnu dɔnnen don mais jeli kɔni ka baara tɛ kaburu yira ye donc k'o f'u ye voilà u bangena yɔrɔ juma u somɔgɔ ye jɔn ye u ye baara minnu kɛ dugukolo kan an b'o dɔn mais min y'a kaburu ko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an t'o dɔn voilà hali n'an b'o dɔn an t'o yira voilà a y'an t'o yira baga ye an kɔni bɛ min dɔn fana ni bɛɛ b'a fɔ hali n'a ma kɛ o ye fana mɔgɔw sinsinnen b'o yɔrɔ kan ko ye Laji Oumar Tall ko a sara sur les falaises de Bandiagara o de fɔra mais ayi o bɛɛ dɔnna o sisan k'u kaburu ayiwa ayi an t'o fɔ Dunbiya a ye yɔrɔ min fɔ yɔrɔnin kelen jeli t'o yira baga ye Cheikh Umaru ka taa Futa Heliwara ka taa bila Degenbere a ye baara minnu kɛ o kɔnɔna na an b'o dɔn an bɛ se k'o fɔ mais min ye kaburu ko kɔni ye tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ jeli baara ye o ka taa faamaw ɲininka donc ministère de la culture mɔgɔw de an mago bɛ Cheikh Umaru ka baaraw de a ye koba minnu kɛ a bɛ faamu Sunjata fana bɛ o cogoya kelen na ale ye Jawara ye min bɛ Kita awɔ ko yala olu ye marakaw de ye wa ou bien jeliw de don Jawara minnu bɛ Kita bon a bɛ ka min fɔ sisan n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ ye Kita ka ye a b'a dɔn k'a fɔ ko Jawara jeliw bɛ Kita Jawaraw fana bɛ Kita minnu tɛ jeli ye olu bɛɛ bɛ Kita
jawaraw bɛ minnu ye jeliw ye dugulen jeliw de don jawaraw bɛ fana minnu mɛnna kita fana u bɛ kita yen nɔ u fana ye kitakaw ye mais olu fana tɛ jeliw ye u bɛ yen nɔ olu yɛrɛ b'a dɔn ale yɛrɛ min ye question posé a b'a kalama awɔ ayiwa basi tɛ a ye min fɔ sa ko a ye maraka ye ou bien a ye juma ye jawaraya tun tɛ marakaya ni siya wɛrɛ ka ɲini ale ye kitaka de voilà mais jawaraya tun bɛ min ɲini o bɛ yen nɔ min tɛ marakaya ye jawaraya tun bɛ mun ɲini jawara tun bɛ mugu ni kisɛ de ɲini o olu ka baara tun y'o de est-ce que olu yɛrɛ delila ka mugu ci Lamini Jawusu tulo b'i kan na Jawusu tulo b'i kan na fɛn min ni singɔn b'i da kɔnɔ n'i ma fara ka to k'a fɔ pof i bɛ taa Jawusu kunbɛn fo Jawusu tɛ sɔn a y'a dɔn mugu ni kisɛ dabila la sisan a bɛ t'i da foro la yen nɔ i bɛ fɛn fɛn ɲini sɛnɛfɛn na sisan Lamini a bɛ se ka n'a d'i ma n'Ala sɔnna k'Ala k'a ɲɛ a bolo yɛrɛ tilenna alhamdulilayi n balimakɛ kuma b'i bolo min fɔ i Sila a diyara n ye Sisɔgɔ Banasanu Sɛbɛ Lamini numéro 2 Banasanu Gɔlɛ mandakunu de b'a bolo ye wa i yɛrɛ tan mi ta baya bula tan faga baya bula tan sɔgɔ baya bula masa dibidan kana masa kolako danna buda ka mɔgɔ landi nka ma fɛn landi seli saga sɔrɔla ne yɛrɛ tɔgɔ dalen don bulakɛ dɔ de la Gɔlɛjare Sisɔgɔ a banna u bɔra Magan 9 ni sɔgɔna 3 de la ni arajo ko tɛ ni jɛlɛya don an b'o don an bɛ se k'o dɔɔni fɔ o la parce que mɔgɔkɔrɔbaw ma sa aw bɛ balo halisa an kɛrɛfɛ Mutari Konɛw bɛ balo an kɛrɛfɛ halisa jeli cɛkɔrɔba minnu bɛ i y'a faamuya bana Mali kɔnɔ ani musokɔrɔba ninnu olu bɛ yan halisa donc an jaabi farinya seli saga sɔrɔla Sisɔgɔ Banasanu bisimila yɛrɛmajigin i balima ɲuman tanda kunu maniya kunu ani kamiya kunu kunu bure ani kunu jaje maganaha Banasanu manda kunu sisan a b'a bɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ a b'an fana sen don a la manda kunu a bɛ ka mun ni mun de fɔ ɲɔgɔn ma tan parce que nin kuma in o tɛ ɲɛfɔ Sila o tɛ ɲɛfɔ Sila non mais ni a bɛ ka kɔdi de kɛ nin ye nin kɔni kuma yɛrɛ kodera de aw bɛ se ka Bamako bɛɛ kɔrɔfɔ nin cogo nin na tan an tɛ foyi t'a la ayi Seba i bɛ min fɔ ale ye sisan yɔrɔ 4 de bɛ yen nɔ ni Sila tun bɛ ma balima n'o ye u b'a fɔ Kamatinge Sila ani Jara Sila ani Ɲɔrɔ Sila ani Tuba Sila ani Nafa Sila Nafa Sila de man ca o de man ca dɛ voilà yala ale y'o dɔ ye wa Lamini ko ɲininkali Nafa bɛ Sila min na wa Nafa Sila kɔni ne y'o dɔ ye d'accord o kɔni man ca dɛ ayi non ne ayi i nafa ye min ye parce que i banna niw ka sa mɔgɔ minnu balolen don n'u bɛ saya la c'est-à-dire ne m'a dɔn n'i y'a faamuya mɔgɔ dɔw bɛ balo la bi u bɛ dumuni kɛ u dalen tɛ dilan na u tɛ dɔgɔtɔrɔso la fura tɛ ka kɛ u la nka u fatulen don man kɛnɛ dɛ fugariya fatuli fana tɛ dɛ parce que olu si sera hakɛ min na u bɛ miiri lahara dɔrɔn de la sa o ye kelen ye u sen bɔ ko caman na u ban diɲɛ kow ma sisan a banna mais ka tila k'olu hakili lajigin u ka kɔsegin ka na ka na limaniya d'u ma k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ala kota ye parce que dɔnkili dɔw bɛ yen i b'olu bila a la ka na adamadenw hakili bɛ jigin i b'a dɔn tubabu b'a fɔ ko stress stress bɛ dɔw bɔ mɔgɔ si la a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ka mɔgɔ faga dɔgɔtɔrɔ delila ka dɔw furakɛ ne ɲɛna ka sɔrɔ a ma furakɛ la k'a sigi ka kuma ye an ye tile dama dama k'o la cɛ ka bana kɛnɛyara ko stress de b'a la stress ne yɛrɛ tun ma deli k'o mɛn tulo la fɔlɔ kɛra o don ye ayi mais stress in bɛ fɛn caman de kɛ adamadenw na bi mɔgɔ yɛrɛ ka saya caman ni stress sen bɔ a la ka gɛlɛ stress bɛ furudimi juguman wuli stress bɛ tension wuli stress bɛ fa don mɔgɔ la stress bɛ diɲɛ bana sugu bɛɛ de wuli ka bɔ i fari la stress ye kɔnɔrɔfili kojugu i sigilen don miiri kojugu n b'a kɛ di bi i m'a solution ye miiri kojugu bɛ na ni fɛn caman ye o a bɛ dusukundimi bila i la a bɛ furudimi wuli a b'i ka bana juguya a ka jugu bon e bɛ fɛn caman kɛ a bɛ stress wuli ka bɔ mɔgɔ kan y'a dɔn ni Gɔlɛ k'i ma k'u ye Sila nafama ye
jɔyɔrɔba b'i la o ye dɛ fɛn min bɛ mɔgɔ degun fɔ ka taa se i ni ma fɔ k'i ni bɔ Lamini i bɛ kɔrɔlen min yɛrɛ ka i filɛ ka jeli kodɔnna ɲamakala kodɔnna wa ni hadamaden kodɔnna min wele ale aw ka émission an t'a fɛ a ka jɔ yɛrɛ fiyewu cɛ min filɛ i bolo gɔlɛ ŋara dɔ koyi wallahi ŋara de don a ye kalandenw lamɛn et puis a ma jiginna a kɔnɔna na n bɛ a fo ani cɛ dɔ min bɛ yen Dumbuya fakoli nga mi yɛrɛ la fakoli si tɛ wa o yɛrɛ de don an taara mande dugu dɔ la ko Dumbuya dama de b'a dugu bɛɛ mais ko jeliw tɛ jeli kelen t'a dugu kɔnɔ mais i tɛ mɔgɔ kelen ye fo n'a kɛra dunna ye n'o tɛ mɔgɔ bɛɛ ye Dumbuya a dugu tɔgɔ de ko Janela mɔgɔ min taara n'a ye o ye Modibo Dumbuya ye a ka so filɛ nin ye Amdalayi dugu kɛrɛfɛ Janela a bɛ Manden kɔnɔna na n'i sera Sibi i bɛ fara i bɛ goudron bila yen ka fara i numan bolo fɛ awɔ ka taa dɔɔnin dɔrɔn ka fara kini bolo fɛ ka taa Janela dugu man bon mais dugu bɛ a tilancɛ bɛ Jane ni sera a yɔrɔ la n bɛna ni jurukisɛ de n k'a ye cɛkɔrɔbaw bɛɛ labɔ n b'u siri n b'u fara n b'u taa n'u ye Lamini i yɛrɛ ye ŋara ye o Jane bɛ ne ta de parce que i n'u mɛnna ɲɔgɔn bolo maa mana mɛn dugu o dugu la fɛn min bɛ se ka maa kunu kana permettre a ka to k'i nɛmu kunu ni se bɛ fɛn min ye kana permission d'a ma k'i nɛmu n bɛ tasi bilake ka taa colonel Buba Jabate ma yɛrɛ a tun ŋanige b'i la k'a wele a kana kɛnɛ kan a bɛ bɔ Kita Tumunda la de colonel Buba an bɛ tasi bilake ye o tasi bila min kɛ vraiment a diyara Kita bɛɛ a diyara jeli bɛɛ jeli de don mais colonel de tun don an b'o o tasi bilake i Sisɔgɔ a tila ka dugawu kɛ ayiwa Kuyate min tun bɛ kuma ye awɔ a ma fatu dɛ mais a place bɛ yen koyi parce que hali i ye maninka dɔnkili dɔ bila a la sisan Mami Wata n'a tun bɛ yen i b'a ye a tun bɛ daɲa 2 fɔ a la i tun b'a ɲininka o de Kuyate san caman de kɛ ani Lamini bɛ émission in kɛ an b'a fɔ ni m'a dɔn ni baara wɛrɛ nana ni dugutaa nana ni daduya wɛrɛ nana min y'a bɔ yen ko ka ca pour le moment peut-être a bɛ na tuguni a ka d'an ye inchallah Sisɔgɔ awa gɔlɛ encouragement de do récoltera di jeli bɛɛ nin diyara n ye Seba i yɛrɛ a ɲamakala bɛɛ a bɛɛ ka dugawu b'i ye fo ni mɔgɔ min kɛra ɲango ye inchallah Dumbuya halisa ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la Sisɔgɔ Lamini Sila aba diyara n ye i ɲɔgɔn sɔrɔ man di dɛ k'an b'i fo kosɛbɛ weleli diyara n ye merci Sisɔgɔ ko n bɛ Bintu Ture fo a tulo b'i la n'ala sɔnna merci i Sisɔgɔ Gole ko k'i ɲininka ko Sumaworo ani Kante ko o cɛla ani Sisoko ani Danba yɔrɔ jamu dɔ bɛ a cɛman bɛ a musoman bɛ ko Sisɔgɔ musoman de ye Danba ye mais mun nana n'o ye Lamini an ka fɔlɔ mɔgɔw ye tilani kɛ o ye bɛɛ nin yɔrɔ de d'a ma cɛ bɛ wele fɛn dɔ la kɔrɔ tɛ fusamantɛ muso fana bɛ wele jamu wɛrɛ la o bɛ jamu dama la an ka jamuw la i n'a fɔ Sisɔgɔ musoman ye Danba ye walima Sakiliba i n'a fɔ min ye Danbele musoman ye u b'a fɔ ko Dansira Dansira ye Danbele de Dansira ye Danbele de donc min ye Konate musoman o ye Sugɔ ye bon donc Konate musoman de ye Suko ye mais o tɛ Keyita musoman ye dɛ Konate ni Keyita bɛɛ kɛ o musoman ye Sugɔ de ye Konate ni Keyita bɛɛ musoman ye Sugɔ de mais Sukɔ o tɛ su kɔ de a banbagatɔ kɔ o yɛrɛ de don Lamini o yɛrɛ de don ok d'accord donc Sukɔ n'a fɔra ma Keyita a b'a laminɛ n'a fɔra ma fana Konate a b'a laminɛ ayiwa sisan ale ko danfara jumɛn bɛ Keyita non Sumaworo ani Kante ni ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kelen fɛn wele cogo ne delila ka f'i ɲɛna n'i y'a mɛn Sumaworo Kante
min ye Mariko Bamba Jariso nin bɛ jamu kelen de u bɛ bɔra fɛn kelen de la quoi mais min y'a jɛlɛya yɔrɔ ye an yɛrɛ de b'o dɔn a bɛ faamu nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 k'an bɛ tɛnɛn tangara fo a bɛ k'i lamɛn ayiwa an tulo b'i la yɛrɛ tilenna oui baasi tɛ yen oui fɔ ne tun bɛ ka fɛn ɲini k'a dɔn min ye Ouattara ni Kouyatew ka furuko ye Ouattara ani Kouyatew ka furuko bon Ouattara juman do fɔlɔ parce que Kouyaté ye jeli ye Ouattara fana dɔw bɛ jamanatigi don fo n'a y'a sɔrɔ a tigi ye Ouattara jeli ye donc n'an sera k'u bɔ ɲɔgɔn na ou bien Ouattara numu dɔ de don Ouattara min don n t'a siya dɔn mais Côte d'Ivoire Ouattara de don fana laadala ko kɔni na fo n'a y'a sɔrɔ a tigi ye ɲamakala ye ni ɲamakala kɔni don ɲamakala fana bɛɛ tɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ ni jeli don walima n'a y'a sɔrɔ ni gesere don ou bien kusantage don ou bien surakajali don ou bien k'a sɔrɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ se ka kɛ walima Mabo Sake mais n'a bɔra o la k'a fɔ ko tɔntigi de don a kɔni bɛ se ka kɛ bi tana tɛ haramu tɛ nka laada kɔni tɛ voilà ok nce weleli la bataki ka ca bita bɛ kɛ ɲininkaliw de ye ko k'i ɲininka k'a bɛ fɛ k'a dɔn suntura ko o ye siya jumɛn de ye yara suntura o tɛ moti jamu dɔw ye ka taa wa jɛnɛya fan fɛ tɛ awɔ suntura bɛ bon n b'a suntura dɔw dɔn olu ye jɛnɛkaw de bon jɛnɛkaw fana caman bɛ yen nɔ marakafinw de don a jɛnɛkafinw a bozo nin bɛɛ lajɛlen caman bɛ yen nɔ wala minnu ye maraka finw ye mais Koyita ninnu ye fulaw de marakaw sigira jɛnɛ wa awɔ marakaw sigira jɛnɛ kɛ mais Koyita ninnu ye fulaw de mais fula marakaw fana caman de b'u la dɛ minnu ma dali ka depuis Wagadu ma fulakan fɔ bi de fo an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mais jɛnɛ fulakan fɔ bali ka dɔgɔn dɛ ayi n kan tɛ jɛnɛ ma ne ka o de f'i ye parce que n'an ye jamu fɔ duguko t'o la sa o jamu bɛ yɔrɔ bɛɛ tariki n'o tɛ e Lamini Sila n'a fɔra ko ka diyagoya ko ka baro in yɛlɛma ka kɛ marakakan na golle an ka taa fɛ a bɛ laban ni Dunbuya cɛ Kuyate yɛrɛ de tun bɛ k'i défend donc o dun tɛ kɔrɔ Dunbuya kana fɛn fɔ Dunbuya deli k'a k'i sen bɔ la ko ka baro yɛlɛma ka kɛ parce que ɲininkali de bɛ yen n'o tɛ ni i ye jaabi di fɛn na marakakan na ka sɔrɔ a ye kɔrɔ ye n deli ɲɛ makun kɔrɔ ko n ka makun de wa voilà n'o tɛ golo to ka n dagɔrɔ minute 30 wagati a tɛ nɔgɔya bolo dɛ donc dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ an yɛrɛ panna a kun na dɔrɔn Dunbuya tun bɛ fɛ k'an hakili jigin a la dɔw bɛ yen nɔ a ko munna Tarawele minnu bɛ Kayi fanfɛla la ko maninkaw tɛ non en fait olu kɛra marakaw ye voilà olu kɛra marakaw ye marakaw ye olu ye marakaw de Tarawele minnu bɛ yen nɔ mais u jamu ye Tarawele de n'u tun y'i ba Taraweleya in ma peut-être o de bɛ se ka kɛ fɛn mais olu ye marakaw de dugu 12 bɛ yen nɔ u sigilen bɛ yen nɔ o dugu 12 in n'i y'a jate minna hali u ka ɲamakala fɔlɔw olu ye maraka ɲamakalaw yɛrɛ de parce que u ka ɲamakalaw ye geserew de fadiga geserew de don bon n'i y'a jate minna dugu 12 bi dugu ka ca ka tɛmɛ o kan yɛrɛ quoi mais n'i y'u lajɛ yɛrɛ dugubaw fana de don dugubaw de don o yɔrɔ bɛ wele ko Kaɲaga mais Kaɲaga yɛrɛ fana dɔrɔn tɛ maraka yɔrɔ caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ni Tarawelew de don marakaw de don fana a tɛ k'a fɔ ko voyage dɔ de kɛra walima an ye kɛlɛ dɔ de ye ko de y'u se sigi fɛ o don o tɛ dɛ parce que u ka wagati yɛrɛ ni sisan cɛ ne b'u dɔn o marakaya la hali n'a ma san 1000 bɔ a bɛ dɔ tiɲɛ o la a b'o yɛrɛ bɔ donc ka taa o don na fo ka na bila bi la donc u ti fɛn wɛrɛ fɔ ni marakakan tɛ i dun mana san 1000 kɛ ko min na k'a fɔ k'i t'o ye sa o ma nɔgɔ dɛ bari o ma nɔgɔ dɛ donc u bɛ ten bon o la Lamini fɛn kelen de bɛ yen an y'a fɔ yan nka an ma wala mais bi ta kɔni comme ɲininkaliw de bɛ yen an b'a to o la parce que n'i ko maraka maninka ninnu ye kelen de ye o kelen de don Golle y'a fɔ yan an tɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na ayiwa dɔ ma fisa ni dɔ ye fana olu ye kelen de mais Manden kɔrɔ nin an m'a fɔ yan Manden kɔrɔ an m'a fɔ an ye Ndinga ko fɔ yan an ma don o fana kɔnɔna la
mais semaine wɛrɛ n'Ala sɔnna n'a ye hankili jigin inchallah an b'a a walawala k'a yira dɔrɔn maraka maninka bon kelen kɔni inchallah a bi faamu ko k'i ɲininka ko talilakaw ko k'olu tɛ numu ye qu'alors que u bɛ k'a fɔ Elhadji Umar Tal k'olu bɔr'o la k'o tun ye numu ye a bɔra numu na sa kɛ bon Lamini mɔgɔninfin i bɛ fɛn min dɔn i bɛ se ka kuma o kan mais Elhadji Umar Tal n'o ye Umar Tal kelenkelen ye fulaw de b'a wele ko Kodama Ayise yɛlɛma Sir Samba Demba Ali Mukhtar o tun y'a majamuli tɔgɔ ye donc Koda ni Adam Ayise mais ale tun ye lagare de mais Lamini an ka tiɲɛ fɔ an m'a fɔ ko Tali numu tɛ mais an m'a mɛn tariku si la k'a fɔ ko Cheikh Umar Tal ko numu de tun don mais Tali numu k'a tɛ n'an y'o fɔ an bɛ galon tigɛ parce que n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na tariku a fɔlen jamu fɛn fɛn n'a bɛ voilà n'a sɛbɛnnen kɔni an m'o mɛn bon donc mais an y'a mɛn i n'a fɔ i bɛ k'a mɛn cogo min na tan parce que bɛɛ y'i yɛrɛ kɛ n bɛ fɛn dɔn fɛn ninnu fana dalilu t'a la n'o tɛ k'a ta Futa Heliwara ka taa bila Degenbere Cheikh Umaru ye janjo kɛ dugu o dugu la ni maa minnu y'a kɛ an bɛ caman dɔn a la dɛ an bɛ caman dɔn a la dɛ Ala ni mɔgɔkɔrɔbaw ka bilasirali i y'a faamuya b'a la a sigira yɔrɔ yɔrɔ an b'a kalama a ye muso minnu furu fana an b'olu caman fana bɔkɔlɔw don wa a ye den hakɛ minnu sɔrɔ Cheikh Umaru ye waliju a denw fana bɛɛ tun ye waliju ye i y'a faamuya b'a la hali an bɛ don min na komi bi ni ne bɔra yan nɔ ni n taara ɲɔrɔ dugu kɔnɔ yan nɔ tiɲɛ don an ni ɲɔrɔ man jan mais ne bɛ jigin Cheikh Umaru Tal ka du kɔnɔ de i y'a faamuya b'a la n'a y'a sɔrɔ a tun ye numu ye numuya tɛ kojugu ye koyi numuya tɛ kojugu ye Ala bɛ se k'a ka mɔgɔ ɲuman bɔ numu na a bɛ se k'a fɔ jeli la a bɛ se k'a bɔ mɔgɔ bɛɛ la mais Cheikh Umar Tal tɛ numu ye ma deli k'a mɛn wa sɛbɛn minnu y'a yira a bɛ se ka kɛ u ye Tal dɔ sɔrɔ min ye numu ye donc n'o tɛ Cheikh Umar Tal kɔni sɛbɛn yɛrɛ ma yira ko Elhadji Umar Tal ye a fa ye Seyidu Tal ye o Seyidu an m'a mɛn k'a ye numuya kɛ an m'a mɛn ko numu don fana donc ni mɔgɔ min ko o don bon o y'o tigi ka faamuyali de ye mais an kɔni m'a mɛn wa an m'a dɔn tɛ fana an dun tɛ se k'o fɔ tɛ ne yɛrɛ a siɲɛ fɔlɔ de ye n k'o mɛn donc voilà Fakoli voilà livre sɛbɛnnaw ka ca a ka ca dɛ kodɔnnaw ka ca awɔ ne de b'a kalama ka tɛmɛ bɛɛ kan de ka ca yɛrɛ yiranciw ka ca nafolo ɲɛkɔrɔ awɔ mɔgɔ caman y'a ka taawale a kɛwale a n'a taabolo ye k'o to ye a ka sira k'a bila nafolo kosɔn fɛntigiya alors i m'a ye u bɛ mɔgɔ bila filiw la tuma bɛɛ Ala k'an bɔ dibi la hɛrɛ tilenna oui allo la aba Lamine ça va merci voilà ne bɛ fɛ ka dɔ fɔ aw ka fɛn na ne tɔgɔ Jelimadi Sumano awɔ an ka cɛkɔrɔba ye min fɔ vraiment a ka kumaw ka di ne ye Gole tɔgɔ ye awɔ bon ye kuma kelen fɔ n'o ye jeliya ta fanfɛla ye kuma yɔrɔ mais finaw de kelen bɛ ka kuma minɛ jeliw la bi finaw kan ka baara min kɛ finaw tɛ k'o baara kɛ n'o tɛ mɔgɔ tɛ fina dɔn ni kuma ye mɔgɔ bɛ fina dɔn ni namuni ani darofo de ye mais sisan finaw u donnen bɛ jeliya yɛrɛ de la ka kuma yɛrɛ kɛ ne dabali de bannen don Mali jeliya yɛrɛ tiɲɛna Ala ni finaw finaw de kelen bɛ ka jeliya kɛ u ta ye bi alors que u ka côté jeliya ye ɲa b'a la télé la hali numuw bɛ ka kuma dɔw jamu ye Kante ko olu bɛ jeliya la mais ça fait honte comment dire jeliya a bɛ jeliya la maloya quoi bon o y'o yɔrɔ ye filanan i ye min fɔ masaraw ka jamuko la n'o ye Kɛtalakaw ni Konatelakaw ye effectivement maninkala bɛɛ u bɛ musomanw bɛ wele suko de awɔ an yɛrɛ ka musomanw bɛ wele ko jagansira awɔ jagansira voilà comme administration nana sisan tiɲɛ ko ni fɛnw na a fɔra ka bɛɛ jamu kɛ kelen ye o yɔrɔ de don awɔ o de don i ka kuma ka di ne ye kojugu i dugunɛ mais n'i bɛ kuma i ka caman fɔ minnu tɛ jeli ye dɛ awɔ vraiment u ka jeliya dabila awɔ Mali la yan de don n'o tɛ Laginɛ ne ma mɛn fɔlɔ ko fina ne yɛrɛ ma fina tɔgɔ mɛn Laginɛ fɔlɔ et pourtant Laginɛ ɲɔgɔn jelidugu ka dɔgɔ
mais finalement kelen bɛ ka jeliya tiɲɛ bi n'u bɔra kɛnɛ kan bɛn ne yɛrɛ ni de bɛ tiɲɛ quoi franchement ne tɛ jeli bon ne ye jeli de ko n tɛ se jeliya la mais n bɛ ka kɔlɔsili kɛ dɛ i tɛ se delili de la mais i bɛ se jeliya la d'accord o tɛ se delili la quoi hali delili n bɛ so la dɛ mais n tɛ se bon n b'a fɔ balimalen ninnu quoi voilà o de don awɔ mais Golé wallahi aw ka émission a ye fɛrɛ kɛ finaw k'u sen bɔ an ka ko la quoi awɔ u k'u sɔn u bɛ namuni u bɛ daro fo an bɛ a fɔra ko fina bɛ daro de fo awɔ Burama Sumano filɛ dɛ hali i kɛra fɛn o fɛn ni Burama bɛ kuma la i tɛ se k'i da don Burama ka kuma la o jamais parce que Burama ye jeli de ye Burama b'a dɔn jeliya min ye mais finaw bɛ na o ta k'u kɛ c'est-à-dire kɔɲɔ yɛrɛ bɛ kɛ sisan i bɛ finaw de ye kɔɲɔkɛ jamu mais c'est honteux a man ɲi non c'est pas bon vraiment kɔɲɔkɛ jamu wa voilà non fo ka o de fɔ k'a la dan fina tɛ jeliya kɛla ye ko fo finaw ye finaw man kan ka jeliya kɛ u kan ka namuni de kɛ n'u tɛ namuni kɛ u k'u mago jeliw k'u ka jeliya kɛ hali numu minnu bɛ bɔ la télé la ko karisa n ye jeli karisa c'est pas vrai numu bɛ daba de da ani muru an b'o de dɔn ka taa di jatigiw ma n'u ye sɛnɛ kɛ mais numu donna sisan ne dabali b'an na bɛɛ kɛra jeli ye mais c'est grave o de y'a to n balimakɛ ye ɲininkali kɛ voilà a ko manden Sunjata ye kuma di fila ma voilà ka makunin di fila ma voilà mais Golé bɛ ka cɛ yɛrɛ de fɔ quoi mais u ka sabali u ka jeliya dabila quoi fina ka ko tɛ jeliya ye finaw kɛlen bɛ ka jeliya bɛɛ tiɲɛ an bolo franchement ni min m'o fɔ fo ni min sera l'u ye voilà merci beaucoup bɛɛ ka yafa ma parce que ne tɛ jeliya ye ni donna min ka sira mais bɛɛ n'i ka baara dɔn quoi awɔ mais sisan jɔn de bɛ jɔn bali jɔn de bɛ kɔlɔsili kɛla nin ko ninnu kunna jɔn de bɛ jɔn interdit nin na bi Bamakɔ min kan ka interdit kɛ est-ce que ɲɛmɔgɔya b'a ko la est-ce que u yɛrɛ sigilen ko la tɔnna bɛ u ka tɔn na wa aw de kan ka nin kɛ aw man ka nin kɛ a ye nin kɛ tan a kana kɛ tan bɛɛ sigilen bɛ k'u lajɛ parce que oui mais est-ce que o mɔgɔ non n b'a fɛ ka min fɔ yala jeli tɔn organisé len don ka taa se o niveau ma fo ka latɔnni kɛ wa aw funɛw de kan ka nin kɛ numuw kan ka nin kɛ Bamakɔ bɛ cogo min na Mali bɛ cogo min na bi awɔ non o jeli tɔn tɛ yen effectivement mais o ye bi de la mais n'o tɛ kɔrɔlen parce que jeliya tiɲɛna nin waati in de koyi ne fana tɛ sisan denmisɛnnin ye n bɛ fɛn dɔw kalama a ko la koyi parce que kɔrɔlen jeliya tun bɛ kɛ cogo min avant 91 finaw ka daminɛ yɛrɛ dɛ o kɛra nin sanaba ninnu de u sangawuli yɛrɛ a kɛra nin sanaba ninnu de sinon fina tun tɛ jeliyakɛlaw jeli ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen kan Banzuma na était là-bas et puis ani Bakari Sumano fa olu to yen nɔ fina tun tɛ kuma o mais sisan dɛ comme an bɛɛ sigilen bɛ k'u lajɛ effectivement n'i taara sumunta o fɛn mais jelimusow de nɔ dɔn dɛ jelimusow de bɛ ka bɔ ni finaw ye fan bɛɛ ka n'u lajɔ kɛnɛw kan o le kɛ o ko jelimusow ma balima dɛ non u bɛ sisan kɔni fo finaw bɛ kasɛtiw bɔ u yɛrɛ tɛ se kuma la yɛrɛ u bɛ ko dɔw kɛla o yɛrɛ tɛ kuma yɛrɛ c'est du folklore karisa ye mobili clé di yan voilà karisa ye villa clé di yan an b'u bɛ dɔn n bɛ karisa fo n bɛ a bɛɛ de filɛ ye a bɛɛ de filɛ n'o tɛ u tɛ kuma ɲɛnama foyi fɔ i tɛ la ka finɛ ye ka tarako bɔ ayi i tɛ foyi m'a kɔnɔ min bɛ se ka mɔgɔ bilasira merci a tɛ yen a kɛra folklore de folklore i b'o dɔn dɛ o de donna jeliya la sisan parce que finaw de y'a dɔn a la a faamuna voilà a faamuna an b'i fo bon Lamini o yɔrɔnin na Jabate Sumano Sumano voilà ayiwa basi a diyara n ye o yɔrɔnin na an balimakɛ ye min fɔ a ye tiɲɛ fɔ parce que bi ko dɔ de donna an danbe la n'a tun tɛ yen fɔlɔ la parce que bi bɛɛ b'a fɔ ko liberté d'expression libre expression mais an ka danbe kɔnɔna la waati tɛmɛ o tun tɛ yen k'a fɔ ko libre expression min ka di min ye i b'a fɔ jamakulu la o tun tɛ kɛ o yɔrɔ tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi fɛn ma ɲɛfɔ bi mɔgɔ de ye voilà n'an tɛ kunun mɔgɔ tun b'a kalama o b'a kalama kunun funɛ b'a dɔn kunun jeli b'a dɔn ko bɛɛ b'i jɔyɔrɔ dɔn bɛɛ b'i place dɔn
alimami falako titi jɔ alimami place la alimami tini jɔ alimami falako place la bɛɛ b'a dɔn nka min bɛ ka min kɛ n'o man kan k'o kɛ o bɛ k'o kɛ minnu ɲɛkɔrɔ t'o dɔn n'o tɛ n'u b'a dɔn a bɛ ka kɛ u yɛrɛ jatigi minnu ɲɛkɔrɔ olu de kan kan k'u lagosi n'a ye nin t'e ka baara ye k'i sen bɔ nin na e kan kan ka sɔn cogoya wɛrɛ de la e bɛ cogoya min nɔfɛ o man kan ka kɛ a bɛ kɛ ten de o mais jelitɔn aw ka jelitɔn kɔnɔ aw hakili ma nin ye wa ka aw dilan de telle sorte que latɔnni fana ka sɔrɔ a la e man kan ka nin kɛ i kana mɔgɔw bila fili la kuma filɛ Lamini an bɛ Sumanokɛ fɔ komi n y'a jaabi ka ban a ko a tɛ se jeliya la mais a tɛ se jeliya la n ko a bɛ se jeliya la mais a tɛ se delili la a bɛ se ka kɛ a bɛ bila o de la n'o tɛ jeliya ye dilanni de donc bɛɛ kan ka se dilanni na ni ye ɲamakaladen surtout ale nana fɛn minnu fɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko a bɛ fɛn dɔ kalama nka a ye min fɔ an bɛ a kɛ to ɲini kɛ baara fini cogoya ɲumanw an bɛ a kɛ to ɲini k'o fɛ ka sababu kɛ fina dɔrɔn tɛ o Lamini ne hakili la e ye nin question posé min kan ka min kɛ hali sisan an ka kuma donna kɔnɔ o tɛ fini dɔrɔn ye o i fini wo i jeli wo i numu wo i garankɛ wo i sake wo i mabɔ wo i gawulo wo est-ce que nin bɛɛ bɛ k'a ka baara kɛ a kɛcogo la sinon a ye min fɔ mais a ye fini t'a tɔgɔ ma fini dɔrɔn tɛ dɛ nin bɛɛ de don hali jeliw yɛrɛ an bɛ ka jeliya kɛ cogo min na an bi denmisɛnninw kunun a tun tɛ kɛ tan o a tun tɛ kɛ ten de bon hali sisan kelen-kelenninw dɔrɔn de bɛ yen n'u ka dɔgɔ minnu b'a kɛ fɔlɔ sira la bon finiw fana kelen-kelenninw de bɛ yen minnu b'a kɛ ten garankew bɛ ten a bɛɛ lajɛlen ɲamakala bɛɛ lajɛlen bɛ ten maintenant min bɛ se ka a lafiya o ye de bɛ jeli k'a jɔyɔrɔ dɔn fini k'a jɔyɔrɔ dɔn garanke k'a jɔyɔrɔ dɔn mais n'an y'a kɛ sɔrɔba ɲagami ye si ta tɛ bɔ si ta la a bɛɛ kelen ye o bɛ na ni gɛlɛya ye ko la parce que n dala k'a f'i ye n ko ka wuli dɔrɔn ka se i bɛ se ka wuli ka taa dɔnkili da mais i tɛ sɔn wele i y'a faamuya b'a la o de tun bɛ kɛ o mais i n'a fɔ kunun fana jeliw tun bɛ yen nɔ u b'u ka jeliya de kɛ mais jeli tɛ wuli ka taa garankew ka dɔnkili dɔnba da kɛnɛ kan o tun tɛ kɛ o i y'a faamuya b'a la i tun t'o kɛ bon ni wulila fana mais n bɛnale i tun t'o kɛ mun tun b'u bali a kɛli la n mago b'o de la n bɛ n'o f'i ye sisan Lamini hali yɔrɔ wagati jan tɛ mun tun b'u bali i lamɔna ni fɛn min ye i ye min kalan kɛ i bɛ baara kɛ n'o de mais bi n'i ma kalan kɛ dun ne ye jeliya de kalan ne kan ka jeliya de kɛ mais ne ye jeliya kalan gawulow ka dɔnkili min bɛ yen nɔ ko ne bɛ taa n sigi k'o da ko parce que ne ma ka di est-ce que ne ka baara in yɛrɛ ne y'a dɔn ou bien n ye n yɛrɛ dɔn ne man k'a fɔ gawulow ka dɔnkili bɛ yen mɔgɔ si t'a fɔ diɲɛ kɔnɔ ni gawulow tɛ mais ni ne kan ka di ne bɛ se ka taa n jɔ bi parce que fɛn ɲini kama finiw jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ ne nin ka jeliya ye k'a fɔ ko sɔrɔ dɔrɔn kama ne man ka taa n jɔ finiw ka place la k'u bɛ finɛya kɛ finiw fana man ka taa jɔ ne fana ka yɔrɔ la k'olu bɛ ne fana ka jeliya kɛ numu man ka taa jɔ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ numuyu ka wuli k'a fɔ k'ale bɛ taa so wele sake man ka wuli dɔrɔn k'a fɔ k'ale ka sakeya kɔnɔna na ale bɛ wuli ka taga y'a faamuya b'a la garankew ka dɔnkili fɔ donc bɛɛ n'i ta de don fɔlɔmɔgɔw ye tilali kɛ ka bɛɛ ta d'a ma wa bɛɛ sago b'i ta la fana lagosili de donc place bɛɛ bɛɛ bolo fana donc a ye kuma min fɔ tiɲɛ don mais finiw dɔrɔn tɛ fɔ an k'o fɔ parce que ni ko tiɲɛna ka ban a bɛ tiɲɛ yɔrɔ caman de la ni mɔgɔw hakili ma don a la mais tant que mɔgɔw hakili bɛ ka na a la k'a fɔ ko tiɲɛni bɛ ka kɛ a bɛ se ka kɛ solution dɔ bɛ sɔrɔ a la o solution ye min ye mɔgɔw ka kalan kɛ u yɛrɛ ka sira kan oui mais u k'u ka kalan kɛ u ka sira kan mais ni ka sira kalan i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta kɛ dɛ oui solution minale aw de yamaruyalen don aw e golle ka taa se cɛkɔrɔba ma Récotrade aw yamaruyalen don awɔ aw yamaruyalen don seko ni dɔnko matarafabaga k'a kunnagɛn aw ni ministère de la culture de kan ka baara kɛ o tɛ mais n'aw ye ma se ni fɛn min ye ministre ma ministre ja jɔlen tɛ funɛɲɛ ja jɔlen tɛ jeliɲɛ k'a bɛ taa jeli bali ou bien funɛ bali a ka baara la dɛ mais aw ja kɔni jɔlen don Récotrade mɔgɔw jelikuntigi jeli cɛkɔrɔbaw bɛ yan jeli musokɔrɔbaw bɛ yan n'aw wulila ka s'o ma nin ko in bɛ se ka dan sira la cogo di an ka baaraw bi ka tiɲɛ a dira an ma fɛn dun karifalen don aw de la minnu y'a di aw ma olu m'a tiɲɛ o a bɛ ka tiɲɛ aw de ɲɛna
munna aw bɛ se k'a la dilan cogo di aw de bɛ se ka gosili kɛ kɛnɛ kan voilà Lamini i y'o min fɔ récoltadi mɔgɔw de bɛ se ka gosili kɛ kɛnɛ kan ministère jɔlen b'aw kɔfɛ awɔ Lamini i ye min fɔ n'o tɛ e ɲɛna ko solution bɛna bɔ yɔrɔ jumɛn a bureau de bɛ yen solution bɛ bɔ aw de ka bureau kɔnɔ ka taa di a dibagaw ma minnu kan k'a latɔn k'a di olu fana ma telew b'aw bolo radios b'aw bolo n'aw m'a la ni récoltadi ma a latɔn jɔn de b'a la tɔn Mali la yan i tɛgɛ jɔ dɔ la Lamini jɔn de bɛna taa funɛkɛ n'a ka micro minɛ kɛnɛ kan k'e ye funɛ e man ka nin kɛ o ma nɔgɔn mais récoltadi mɔgɔw bɛ se ka kɛ non Lamini i ye min fɔ récoltadi mɔgɔw bɛ se ka kɛ wa récoltadi mɔgɔw b'a caman fana kɛ n b'o caman kalama mais fɛn dɔw de bɛ yen nɔ jamana kɔnɔna na kunnafoni di siraw tun tɛ caya tan u tun man ca tan ni i da minna yɔrɔ dɔ la dɔrɔn i da minna yɔrɔ dɔ la dɔrɔn o y'i ka ko bannen de i b'i jɔ de diyagoya la mais sisan kungofo yɔrɔw ka ca et puis fana ɲamakalakɛ yɔrɔw cayara sinon a tun man ca o ni kɛnɛ don hali bi an bɛ se k'a fɔ ko n'an sera kɛnɛw kan bonya bɛ ɲamakalaya kɔnɔ koyi an b'a maîtriser o parce que n'i ko cɛkɔrɔba fɛn fɛn ma a f'i ka denmisɛnninw ye mɔgɔ si kana kuma yan o yɔrɔnin kɔni la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ sɛbɛw bɛn yɔrɔ dɔn dɛ u tɛ kuma o yɔrɔ la mais jeli cɛkɔrɔba ka wuli ka taa boîte kɔnɔna na dinɛw bɛ kɛ yɔrɔ min na cɛkɔrɔbaw tɛ kɛ o yɔrɔ la jeli cɛkɔrɔba min mana se o yɔrɔ la i mana min mɛn i yɛrɛ kɔni y'o laɲini dɛ parce que o caman bɛ yen u bɛ damina u bɛ fɔ o yɔrɔ ninnu de la a caman bɛ yen a bɛ fɔ sumukɛnɛ ninnu de la n'o tɛ cɛw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ninnu na caman bɛ yen nɔ o tɛ kɛ o yɔrɔ la o a bɛ da mairie da de la i b'a ye caman bɛ tugu aw kɔ n'aw sera mairie la kɔni u b'u sago n'u dɔngɔ bɛ kɛ mais n'a fɔra ko ka yɛlɛ sanfɛla la dɔrɔn u bɛ jɔ da la u tɛ yɛlɛ o olu tɛ yɛlɛ donc u bɛ tila ka tugu folikɛlaw kɔ sisan donc olu de bɛ mankan na u nɔfɛ ka taga sisan donc ɲamakalaya yɛrɛ dɔw b'u la yɛrɛ olu yɛrɛ tɛ ɲamakala ye fewu donc an b'a yira k'a fɔ ko olu tɛ ɲamakala ye fewu parce que tulo b'a la u bɛ ka min fɔ a man gɛlɛn o i yɛrɛ fana bɛ se k'a fɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ dɔrɔn i bɛ tulo ma da dɔɔnin dɔrɔn u bɛ min fɔ dɔrɔn i fana b'a ɲɔgɔnna f'u nɔfɛ bon donc i b'a fɔ caman ye ne m'o de f'i ye sa Dumbuya de ye nin ye voilà i b'a fɔ ko caman ye fini ye i b'a fɔ ko caman ye fini ye Lamini finiw tɛ o i y'a ye finiw tɛ hali o don na e tun bɛ kuma dɔ la yan nɔ parce que o y'a sɔrɔ ne ni n ka finikɛ nana ɲɔgɔn fɛ yan tan b'a dabɔ mais e y'a fɔ parce que e y'a ye cogo min na e ko ko fini dɔn mais fini tɛ o ɲɔgɔnna fana caman de bɛ yen nɔ i b'a fɔ ko mɔgɔ caman filɛ nin ye u bɛ nin na fini tɛ a dɔw tɛ jeli ye mais hali minnu ye jeli fana ye minnu ye fini ye u ka taabolo in b'a kalan il faut que u ka taabolo ninnu kala de n'i ye taabolo kala aw minnu ye tɔntigi ye ta hali n'a sɔrɔ aw t'aw bɔkolo caman dɔn komi fɔlɔmɔgɔw b'a dɔn cogo min na mais quand même aw kɔni b'a dɔn o de tɛ k'a to u bɛ ka fɛrɛ a ma wa voilà o kɔni mais o n'a ta o ta aw fana kan k'a dɔn min fana ye min ye o parce que aw fana faw n'aw mɔkɛw tun tɛ ten o e ni min nana dɔn para tɛ donc aw bɛ tile k'a bolo da aw kɔ fo dɔw yɛrɛ bɛ tɛgɛ minɛ ka wari sari sanfɛ e y'a di jɔn ma i y'a di jɔn ma donc Lamini o bɛ kɛ yɔrɔ minnu na de a man teli mɔgɔ sɛbɛlamaw ka kɛ a yɔrɔ la tiɲɛ de ka fisa dɛ fɛntigiw kɔni bɛ yen danbetigidenw de don mais olu fana ma sigi mɔgɔkɔrɔbaw kɔrɔ u ka ɲɛfɔli k'u ye o yɛrɛ de y'a gɛlɛma voilà u ka ɲɛfɔli k'u ye ni ɲamakala b'i deli i bɛ kɛ nin cogo de la i b'a sɔn nin cogo de la n'i ma ɲɛ i ka kungo nana i bɛ karisalakaw de wele anw ta de ye karisalakaw an ta de ye karisalakaw ye mais bɛɛ kan k'o fɔ i den fana ye o n'o donn'a la ni mɔgɔ nana k'a fɔ Lamini Tiledu Lamini filɛ nin ye Lamini sufɛla la a bɛ nin kɛ tan tilefɛla la a bɛ nin kɛ tan n'a y'a fɔ i b'a fɔ ko non ne tɔgɔ tɛ sufɛla ni tilefɛla i y'a faamuya b'a la belebele filɛ nin ye pari julaba filɛ nin ye mɔgɔ fa tɛ pari ye i ba tɛ pari ye mais a tigi buruju fɔ dɔrɔn ka na a b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye Silalakaw ka den mandi min n'a kɔfara nin a bɔra bɔkɔlo min na o bɛ se k'a ɲɛfɔ mais Lamini bɛɛ k'i ka taabolo kala dɔrɔn ne kɔni b'a dɔn o de bɛ se k'an lafiya quoi Gole an b'i fo voilà n yɛrɛ b'i fo an bɛ Dumbuya fo Fakoli dɔgɔkun wɛrɛ fana f'an ka micro labila mais i hakili to a la halisa an bɛ jeliya bolo de kan problème foyi t'a la fo ka micro labila bi micro labilali y'a jira n na k'a fɔ an balimaw bɛ fɛ k'a dɔn ɲininkaliw b'u bolo mais fo ka to ka kumada d'u ma dɔgɔkun wɛrɛ fana an bɛ kuma d'u ma Ala ka seliw caya an bɛ numéro di tuguni garisigɛw foni aw bɛɛ sanbɛ sanbɛ aw bɛɛ ka yafa ma auditeurs bɛɛ sanbɛ sanbɛ bɛɛ ka yafa ma Lamini an b'i yɛrɛ fo i fana i ni radio baarakɛlaw bɛɛ aw bɛɛ sanbɛ sanbɛ ka Dumbuya fo ka Fatu fo ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fana fo an fana b'u sanbɛ ni Ala y'a jira n na a ka san caman fana jira n na k'an ka mɔgɔkɔrɔba ninnu fana ka dugawu kɛ Ala k'u mɛn an kɔrɔ ni y'an ye nin dɔn o de dɔn voilà donc Lamini nin de don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an bɛn a ni ce merci Tonton Lamini a baara ko ɲuman kɛ Tonton Lamini
tonton Lamini, aïe, qu'on manque, tonton Lamini. Ici, Lamini. Radio Clédou, c'est tout un monde entre vos oreilles. Radio Clédou, la pub. Université canadienne Sundiata Keita. Maliennes et Maliens, chers compatriotes, avec honneur et bonheur, il est porté à votre connaissance que grâce à Dieu, à un agrément officiel du ministère de l'Enseignement supérieur, notre pays